Ne bala lamɛnbagaw, ne bɔra sisan ka nouvelle sɔrɔ, ne ye nouvelle sɔrɔ retard la ko Mali kɔnɔ, an ka supporter minnu taara Abidjan, o ni Malien minnu fana sigilen bɛ Abidjan, problème fila de bɛ yen. Il y a deux problèmes: le problème qui est à Abidjan et le problème des supporters pour leur manque de leurs besoins. Donc an bɛna n da don o de la. Yala n ka n da don fɔlɔ, mɔgɔ minnu bɛ Mali la, Abidjan, an ka supporter minnu bɔra Mali la ka t'u ka jamana sigiyɔrɔma don Abidjan, a yirala k'a fɔ ko Mali kɔnɔ, ko dɔ ye 2 millions d'u ma. Voilà, après la sortie des supporters des Aigles du Mali concernant leur situation financière, Ernest a jugé nécessaire de leur apporter un soutien afin qu'ils puissent terminer la compétition sans problème. Ernest a remis une enveloppe de 2 millions de francs CFA et 2 tonnes de riz et 100, et 100 malottes. Donc, et d'autres, Ernest, ne tɛ Ernest dɔn. Je ne le connais pas. Je ne sais pas qui est Ernest. Mais c'est très bien. Malien den dɔ don, k'a ye 2 millions chèque di et Mali supporter bɔra ka kuma, u bɔra ka kasi bɔlɔlɔ sanfɛ. Donc, moi, j'ai deux concerns. J'ai deux concernants sur la situation. Et je vais faire mon analyse. Ne bɔra k'a sɔrɔ 100. C'est-à-dire, a cira ma, mais ma se ka don n ka archive kɔnɔna la k'a lajɛ. Donc, ne taara entraînement kɛ, ka tila ka business call dɔw kɛ, ka taa n ka baarakɛla dɔw sara. Donc, ni ne segintɔla ye ka na n ka bureau la. Donc, n jɔlen filɛ n ka bureau da la. Donc, n tulo b'a la ko nin de bɛ jamana kɔnɔ. Moi, j'ai deux concerns. N bɛ tila ka Mali fɛnɛ, an ka Malien minnu menacé don par les gens des Ivoires, la Côte d'Ivoire, n bɛ mɔgɔ dɔw wele fo Abidjan, a b'a fɔ aw ɲɛna Mali Ivoiriens kɛlen bɛ ka menace minnu ta k'a bila u kan. Mais ne ka concern ye mun ye fɔlɔ? An ka mɔgɔ minnu bɔra k'u k'a fɔ ko ko wari t'u bolo. Moi, je trouve ça très très intéressant. Je trouve ça très très intéressant et très très pertinent. Mais yanni n ka n da don n ka analyse la fɔlɔ, je vais jouer. N b'a jouer a k'u ka welewelekan lamɛn. Moi, je crois que ça c'était de l'insulte à notre pays. O de ne ka avis ye. Ne ka avis ye mun ye nin na? An chroniqueur baden de bɛ yen. Moi, je crois qu'ils pouvaient nous appeler et nous dire leurs concerns. Nous, on pouvait faire des canaux de communication pour vraiment adresser leurs concerns. Mais ka bɔ tan k'i sigi bɔlɔlɔ kan, anw ni jamana min bɛ nin fadenya la ɲɔgɔn cɛ, ka tila k'a fɔ ko wari tɛ yen, bien vrai que c'est vrai, nin bɛɛ b'a yira k'a fɔ ko halisa janfa bɛ Asimi de la, a kɛrɛfɛla de la. Nin bɛɛ b'a yira k'a fɔ Asimi na ko a bɛ ni Ala na kira cɛ, a bɛ ka baara min kɛ jamana ye, mɔgɔw t'a bolo halisa minnu bɛ k'a dɛmɛ. Yɔrɔ min na anw ni Abidjan bɛ nin fadenya la, an ka supporters bɛ wuli k'u jɔ ko 6 millions de dir'olu ma. 6 millions, a bɛ hakɛ to, e n'i ba cɛ, 6 millions ye wari ye mɔgɔ min b'a fɔ k'a bɛ taa jamana supporter. Donc vraiment, c'est pas la peine. Ne ko aw ma yan n ko le respect, ça se gagne. On ne donne pas le respect. Le respect, ça se gagne. On ne gagne pas le respect. On est dɔn tâtonnement min bɛ gouvernement kɔnɔna la, mais c'est très concernant, hein. C'est très concernant. N'a fɔra ko an ni diɲɛ bɛɛ bɛ kɛlɛ la, n'a fɔra ko an bɛna taa Abidjan, an bɛna taa faden kɛlɛ kan, i y'a faamuya, kuma sugu bɛɛ kun ka fɔ anw ma fo nin kelennin. Mais Asimi Goïta, wallahi, jamana den sɛbɛn wele u ka n'i dɛmɛ i k'i ka baara kɛ. E bɛ ka minnu ye tɔ kanba fɔ la tan, u t'i ka hɛrɛ fɛ. Nin mun de yira ne la o? Moi, étant un leader, e ni Ala cɛ, 6 millions, hali se ka kirinan sa la Amérique, hali n'i sogo bɛ kala, i tɛ se k'a sara 6 millions. De fait que an ka supporters bɛ bɔ k'an ka jamana la maloya tancogo la, parce que u kɔ tun bɛ kogo la, parce que mɔgɔ min kan k'u dɛmɛ, o ma se k'u dɛmɛ. À la place des gens qui sont les dirigeants de cette coupe, mɔgɔ minnu bɛ, mɔgɔ minnu kan ka Mali fédération diriger, dugu jɛ ko 10, dugu jɛ ko 10, ni jama ɲɛmɔgɔw kun don, u kun ka mun kɛ? Dugu jɛ ko 10, u bɛ supporters ɲininka, o ni volontaires, aw mago bɛ mun de la? Vous avez tout ce que vous avez besoin? Chaque matin, ça doit être leur boulot primordial, de leur boulot managérial. Mais ne t'a dɔn ne bɛna mun kɛ nin jamana ko in na o. Ne tɛ ɲini ka kuma k'an yɛrɛ faga. N bɛ conseil sugu bɛ di, dugu jɛ ko 10, n bɛ kangari da mɔgɔ minnu bɛ président kɔrɔ. N'aw tɛ se ka président dɛmɛ, a ye a kana tɔgɔ tiɲɛ. N'a se ka président dɛmɛ, a kana tɔgɔ tiɲɛ. Ne ko président ma, tant que a ma mɔgɔ faga Mali yuruguyurugu la, yuruguyurugu tɛ dabɔ Mali kɔnɔ. Nin bɛɛ ye sɔli de. E ni Ala cɛ, jamana min bɛ taga balontan na, E ni Ala cɛ, o ka supporter ka dotation ye 6 millions ye. 6 millions ye wari ye, 10 000 dollars. Pour une nation qui prétend de faire la guerre. Depuis ni ballon ma daminɛ, ne ko aw bɛɛ ma, ne ka so, a ye taa n ka so lajɛ. Ne ko aw ma, n ko nin ye guerre de, n ko on va à la guerre, n ko ce n'est pas une affaire de ballon. Hali Ala na kira cɛ, ne m'a fɔ. Ne y'a fɔ, ne ye halala de, n y'a fɔ bɛɛ ɲɛna, n ko an tɛ taa ballon tan na, n k'an bɛ taa guerre de la. Ne m'a fɔ, Ala kana hɛrɛ kɛ n ye. A bɛ komi i ka taa guerre kɛyɔrɔ la, i ka sɔrɔsi k'i wele ko marifa kisɛ t'a bolo ka kɛ ka kisɛ kɛ marifa la, nin t'o ye. Quand on parle des joueurs, on parle des supporters. Si les supporters n'ont pas de bonne mémoire et bon morale, est-ce que les joueurs peuvent gagner? Et allez, Assimi mun filɛ baara la nin, n k'an bɛ tɛgɛrɛ fɔ de l'ale kun, n k'anw de bɛ k'ale supporter. N'a ye tɛgɛrɛ fɔ daminɛ don min na, ale tɛ salaya, n k'a yɛrɛ y'a fɔ. A yɛrɛ de y'a fɔ olu n'a ka kuma laban na, ko ale jigi dalen bɛ anw de kan. Mɔgɔ minnu bɛ Assimi kɔrɔ, ne ko Assimi ma, n'a ma Mali zonw faga, a bɛɛ ni Ala na kira cɛ, u b'a sen lase, u b'a lase problème ma. U bɛ nin mɔgɔ ɲuman in lase problème ma, et il ne le mérite pas. Et regarde, notre pays vient d'être humilié encore une fois. O ye premier volet ye. Mais ne ka deuxième volet bɛ kɛ mun ye? Mɔgɔ minnu bɔra ka nin vidéo in kɛ, aw tun man ka vidéo in kɛ. Il fallait pas le faire. Aw tun man ka vidéo in kɛ. Ne ka numéro bɛ bɛɛ bolo. Bɛɛ bɛ ne sɔrɔ cogo dɔn. Aw tun bɛ an ɲɔgɔnna dɔw de wele fɔlɔ. Ne ni ɲɔgɔnna caman. Aw tun b'a fɔ an ɲɛna problème b'aw da la. Nous, on est adressé le problème. Aw kana bɔ tuguni tan cogo la k'a ka jamana maloya. Il faut pas le faire, c'est pas bon. Bien vrai que mun kɛra o la, a ma bɛn dɛ. A ma bɛn, mun kɛra o la, a ma bɛn bi, a ma bɛn sini. Wa n bɛ hakɛto ɲini aw fɛ. Mais siɲɛ wɛrɛ, n b'aw deli Ala kama, faden kɛnɛ kan quoi, aw kana faden to dun quoi. Aw kana sɔn ka nin kɛ tuguni, n b'aw deli Ala yɛrɛ kama. Aw kana an ka jamana yira n'aw bolo, aw bolo aw numankuru ye tuguni, n b'aw deli Ala yɛrɛ kama, aw kana kɛ tuguni. Voilà, n b'aw deli yɛrɛ de denmisɛnninya la, n b'aw deli Ala kama. Diɲɛlatigɛ tɔgɔ ko kɛ tuma, fɔ tuma, o ni mɛn tuma, diɲɛlatigɛ kɔrɔw de. Nous sommes en guerre avec la Côte d'Ivoire. Nous sommes en guerre avec la leadership de la Côte d'Ivoire. Il faut que tout le monde le sache. Donc, oh, vidéo bɛ ne bolo, mais ne tɛ vidéo in jouer. Ne tɛ se k'a jouer. Ne tɛ se ka vidéo in jouer. Ne t'a jouer. Ne t'a joué. Ne tɛ se ka vidéo in jouer. N t'a joué. Ne tɛ n ka jamana yira nin bolokolon ye. Mais n y'o de fɔ aw bɛɛ ɲɛna. Nin yɔrɔ la n bɛ kasi quoi. C'est ne y'o de fɔ, n ko halisa maliyɛn m'a faamuya anw bɛ mun na. Les gens n'ont pas compris. Mɔgɔw m'a faamuya halisa anw bɛ mun na. A bɛɛ ni Ala na kira cɛ. Mɔgɔw m'a faamuya halisa an bɛ kɛlɛ min na. E ni Ala na kira cɛ. E ni Ala na kira cɛ. Ne ye vidéo min lamɛn n tulo la. Miliyɔn wɔɔrɔ. E ni Ala cɛ, o bɛ se ka jama balo ka taga Coupe d'Afrique kɛ. Aw n'aw fana bɔ ka su ni seli cɛ. Wari min dira aw ma pour doter les membres de l'équipe nationale et les dépenses de l'équipe nationale. Ani Ala na kira caman ca ni miliyɔn wɔɔrɔ ye. U bɛ ka Assimi la maloya. Tuma o tuma ni cɛ bɛ ko ɲuman kɛ, u b'a la maloya. Hali kɔsa in na, a ye wari min di ko mɔgɔw ka bɔ ka taga stade la, u y'o fana kɛ yuruguyurugu ye. Ne ko Assimi ma, tant qu'an bɛ Mali zonw faga, e Assimi, ne t'i nɛgɛ, ne ye kunun so kɛ nin kan. Ne k'i ma n ko ko min ye Thomas Sankara sɔrɔ, a y'a jugu ni zonw, a y'u to ka balo. Assimi Goïta, wallahi billahi Simbo, n'i ma Mali zonw faga, n'i ma sɔli don yuruguyurugu la Mali la, Assimi, n'u tɛna bɔ i senkɔrɔ, ne tɛ halala ye, a bɛɛ ni Ala na kira cɛ. Maliyɛn bɛ sɔli la a mɛnna. Donc ne bɛna mun ɲini maliyɛnw fɛ, ne tɛ vidéo in jouer. Vraiment, mɔgɔ mɔgɔ bɛ se ka ninnu dɛmɛ, a y'u dɛmɛ. Vraiment, kanu tɛ ne bolo ka wari fara ɲɔgɔn kan. C'est trop tard pour moi de wari ka wari fara ɲɔgɔn kan. Ne tɛ n da don collection na. Mais ne bɛ mun fɔ aw ɲɛna dɔrɔn, mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ se k'u dɛmɛ, i k'u dɛmɛ. Ne t'u dɛmɛ cogo yɛrɛ dɔn. Ne t'u ka numéro dɔn, n tɛ wari ci cogo dɔw ma. J'ai pas les canaux pour les envoyer de l'argent. Ça allait être bien pour avoir des canaux. O la an bɛ se ka mɔgɔw deli wari la, an bɛ se ka mun ci aw ma, an b'a ci aw ma. Mais il faut pas qu'il y ait ka bɔ tuguni, a k'an ka jamana dɔgɔya tan. A kana kɛ. A kana kɛ dɛ. Ni ni problème sugu b'aw da la, a bɛ téléphone ci ne Dante ma. Ne ni ɲɔgɔnna camanba de bɛ yen. N'a ye téléphone ci anw ma, ne bɛ mɔgɔw dɔn sanfɛ legelege la, ne bɛ se ka téléphone ci. Ne ye téléphone ci u ma, n'u m'aw jaabi, n bɛ vidéo sigi a kan. Mais a man ɲi aw la parce que aw ye jama de ye. Ni aw jama bɔra k'aw sigi, bien vrai que aw kɔlɔlɔ sera aw ma, mais aw bɛ k'aw ka jamana de lagosi, que ça soit intentionnellement ou inintentionnellement, c'était votre pays qui a été humilié. N'a fɔra k'a ni Abidjan bɛna jouer samedi don, ko an ka supporters ko hali dumuni t'u bolo k'a dun. N'a fɔra k'a ni Abidjan bɛna jouer samedi don, ko an ka supporters hali siyɔrɔ t'u bolo. Vraiment, c'est de la honte. Et an ko ko a ba la Côte d'Ivoire. E mɔra mɔra ka bon. Vraiment, ne t'a dɔn Assimi fɛn fɛn kɛra kɛrɛfɛmɔgɔw ninnu na. Mais aw bɛ ka cɛ tɔɲɔ dɛ. Aw bɛ ka Assimi tɔɲɔ dɛ. Mais aw tɛ Assimi nɔ don parce que a tɛ k'aw faga halisa. A tɛ k'aw faga halisa. Bizarrement, ne ye so kɛ ne kan kunun. Ala de ye n seere ye. Bizarrement, ne kumana ne kan kunun. Mɔgɔw ye ne wele ka bɔ diɲɛ fan bɛɛ ko Dante k'i bɛ ka tiɲɛ de fɔ. Nin t'a ye. Hali Ala ka mɔgɔ n'i bɛ ka baara kɛ n'i dusukun ye, Ala bɛ tiɲɛ bange de. Kun fa kun de don. Jamana kanu ye Ala kanu de ye o. Jamana kanu ye Ala bato de ye. Ala ka baara de don. Ne kɛra fɛn fɛn ne bila k'a kuma fɔ kunun. Mais nin bɛɛ ye Mali yuruguyurugu de ye. Nin bɛɛ la u b'a kɛ mun de la? Parce que mɔgɔ ma faga fɔlɔ. Kaso de bɛ fɛn kɛ maliyɛn na. Kaso de bɛ fɛn k'u la. Kaso tɛ foyi k'u la. E ni Ala na kira cɛ. E bɛ ne lajɛ ɲɛ la. Ko Mali président, ko a ye 10 000 dollars. Parce que 6 millions, c'est l'équivalent de 10 000 dollars. 10 000 euros. A ye lamɛn maliyɛnw. A ye lamɛn. Ko Mali président, le président de la République du Mali, a ye maliyɛnw bila ka taa balontan na Abidjan. Mɔgɔ minnu bɛ t'u supporter, des centaines et des centaines de personnes. A ye kuma lamɛn dɛ. Ko Mali président ye 10 000 euros de di, 10 000 euros. E ni Ala cɛ, e bɛ da o la, e bɛ kali kuranɛ la k'o ye tiɲɛ. E bɛ kali Ala la ko Mali gouvernement, le gouvernement capable, le gouvernement à la hauteur, ko ye 10 000 euros de di ko ka Mali balontannaw, ko ka Mali supporters sara. E ni Ala cɛ bɛ d'u la. U ka dumuni b'o la, u siyɔrɔ b'o la, u ka transportation b'o la. 10 000 euros, 10 000 dollars est équivalent, et c'est plus que 6 000, 6 millions. Actuellement, 10 000 dollars, c'est dans les 6 millions 200, 6 millions 300. Nous, Assimi sara kɛ nin ye. Ka taa n ka jamana la humilier devant Dieu et le monde. Ka tila ka n ka balontannaw mémoire, mémoire, mémoire tiɲɛ avant la match, avant le match. Nin t'o ye wa? Nin y'o de ye o, c'est stratégique. Moi, je suis un homme d'athlétique. Ne ye athlétique de ye, ayi, nin bɔtɔ de gym la. Moi, je suis un athlète, tu vois. Moi, je suis un athlète. Moi, je m'entraîne 7 fois dans la semaine. Tout ça, là, c'est gâter la mémoire et la cervelle de nos joueurs. Et donc, il y a deux canaux ici. Les gens qui doivent manager les joueurs et les supporters. Cette personne doit s'expliquer et il doit nous dire pourquoi. Mali bolontana ou Mali supporter ou ou quels sont leurs besoins. Ça, c'est le management 1 à 1. Un bon manager doit demander ce qu'il manage. Est-ce que vous avez ce que vous avez besoin? Est-ce que vous n'avez pas ce que vous avez besoin? Si toi, tu n'as pas les moyens, tu dois appeler tes mɔgɔ sanfɛ. Walasa u bɛ se ka problème ɲɛnabɔ. O ye fɔlɔ ye. Filanan, mɔgɔ minnu bɔra ka an ka jamana dɔgɔya tan, il faut pas que a ka ɲɔgɔnna wɛrɛ k'anw na tuguni. Mɔgɔ si ma sen don aw si kunkolo la, aw si sen na, a ka taga Abidjan. Il faut plus nous insulter encore comme ça. Sɔmɛ ɲa la, sɔmɛ ɲa burankaw fɛnɛ la. N'aw degelen don geribuya de la, a bɛ taa geribuya kɛ yɔrɔ wɛrɛ. Il ne faut jamais sortir encore, que cela soit la première et la dernière fois, de sortir et de humilier moi, mon pays comme ça. Que cela soit la première et la dernière fois. Vous n'êtes pas obligé d'aller. Si vous ne pouvez pas tenir et poursuivre le procès de communication, il ne fallait pas partir. Mon kɛra la a ma bɛn parce que sonyali bɛ nin ko in kɔrɔ. Ni nin ko in ta k'a lajɛ, c'est des voleurs. Mun dir'u ma, u kan ka mun kɛ u t'a kɛ. Hali ni 100 milliards de dir'u ma, u bɛ ko sugu bɛ kɛ walasa u ka se k'a bɛɛ bila poche kɔnɔ. Ça, c'est le Mali typical. Parce que halisa zon tɛ faga. N'a Assimi ne kumakan lamɛn, a kun tɛ kɛ o. Mais o ye fɔlɔ ye. Filanan, sɔn b'aw fɛnɛ la. Sɔn b'aw fɛnɛ la. Aw ye cɛkɔrɔbaw ye, aw ye musokɔrɔbaw ye, aw ma wolo kunun. Aw bɛɛ bɛ aw kinibolo n'aw numanbolo bɔ ɲɔgɔn na. Aw b'a dɔn ko diɲɛ de bɛ n'aw ye n'aw yɛlɛnna bɔlɔlɔ kan. Aw bɛ tila ka gɛlɛn bɔlɔlɔ kan. Ka an ka jamana dɔgɔ nin cogo la. Alors que aw tun bɛ se ka téléphone ci ne Dante ma. Aw bɛ se ka téléphone ci chroniqueur baden ma. K'a ka problème fɔ. Foyi ma sara anw na yan k'an m'an da maga la. Mɔgɔw bɛ ne bolo yan, ne bɛ weleli kɛ, a bɛ se Maliki Jaw ma un coup sec. Mɔgɔw bɛ ne bolo yan, ne bɛ weleli kɛ, a bɛ se Wage ma un coup sec. Mɔgɔw bɛ ne bolo yan, ne bɛ weleli kɛ, a bɛ se Sogɛli ma un coup sec. Mɔgɔw bɛ ne bɛ se ka Mali procureur général wele yan da direct. An ma se k'o si choisi. A bɛ taga aw sigi k'aw yɛrɛ kɛ k'aw yɛrɛ kɛ geribu ye, k'an ka jamana dɔgɔya faden kɛnɛ kan. A ma bɛn dɛ. N t'a fɔ n ko n t'a yafa aw ye, mais a ma bɛn, fili y'aw sɔrɔ. Filiba de y'aw sɔrɔ. Aw kana an ka jamana dɔgɔya tan tuguni. Mɔgɔ minnu bɛ Asimi kɛrɛfɛ, Asimi Goïta, n'i m'a yira maliyɛn na ko wɔlifɛn tɛ se ka ta k'a dun, ko wɔlifɛn ye haramu ye, Asimi. Vous êtes condamné de le faire. Tant que ma mɔgɔ dɔw faga sɔli la, fo ka diɲɛ wuli a tɛ dabila. Mais vidéo in bɛ ne bolo, vidéo in ça fait pitié. Vidéo in c'est insultant. Vidéo in c'est pertinent. U bɛ k'u kanto ko tile o tile wari min bɛ d'u ma, o t'u bolo. U bɛ kɛnɛma, u bɛ ka sunɔgɔ. U na ni sisan cɛ match 3, miliyɔn 6 de d'u ma k'u ka tila u ni ɲɔgɔn cɛ. Miliyɔn 6. Ni miliyɔn 6 lajɛ, a bɛ bɛn bɛɛ 6000 6000, c'est à dire wari yɛrɛ tɛ. Dɛ, mais n bɛ n kali Ala la, walayi bilahi zi wari dira. Wallahi wari dira. Wallahi wari dira. Mais masa min ye Ala ye, tellement que malien degelen don sonyali la, tellement que malien tɛ foyi kɛ ka ɲa. Masa min ye Ala ye, hali n'i ko ko malien ka taga dumuni d'a ba ma, n ka cɛ a b'a ba ka dumuni tɔ dun, ni wari b'a kan k'a bila kun, ka taga kolokuru d'a ba ma, tellement que anw tiɲɛna, an halakilen don wariko la. Donc o de la n ko la vol, tout homme qui détourne les deniers publics doivent payer le prix avec leur vie. Pour envoyer le message, notre pays vient d'être humilié encore. K'an ka jamana dɔgɔya tuguni. An ye mun de kɛ ka nin mériter? Faden kɛnɛ kan, ka taa anw dɔgɔya tan cogo la. A vidéo bɛ Mali, a vidéo bɛ diɲɛ fan bɛɛ. Donc mɔgɔ bɛ se ka wari bɔ ka ninnu dɛmɛ, a y'a bɔ ka d'u ma. Ala kama. A bɛ se ka fɛn fɛn kɛ k'u dɛmɛ, a y'a kɛ k'u dɛmɛ. Ne tɛ kanu dɔn, u ma numéro di, wari bɛ c'u ma cogo min na, wari bɛ bila ka taa cogo min na, j'ai pas ces informations. Mais le ministre des Sports, il faut vraiment jouer votre rôle. Votre rôle, c'est d'avoir des hommes compétents pour diriger ça. Un bon manager doit savoir qu'est-ce qui se passe. Minnu bɛna kɛ nin mɔgɔ ninnu na, aw mago bɛ mun na wa? Aw siyɔrɔ ka ɲi wa? Dumuni b'aw bolo wa? A ka sécurité sabatilen don wa? Ça, c'est le fondamental. Surtout, surtout, Ivoiriens bɛ ka menace min k'an ka mɔgɔw kan. Vraiment, a y'an ka président dɔgɔya, a y'an ta to Ala ma. Fo n'a y'a sɔrɔ Asimi Goïta bɛ nin mériter. Mɔgɔ bɛ Asimi ka jɛkulu la, ni e tɛ ka baara kɛ ni kɔnɔnajɛya ye, Ala k'i halaki. Mɔgɔ bɛ Asimi ka jɛkulu la, n'a y'i ta k'i k'a dɛmɛ ka baara kɛ ka jamana in jɔ, ni diɲɛ bɛ k'a lajɛ, n'i bɛ k'i ta kɛ ni yuruguyurugu ni sonyali ye, a togo sugu sugu, Ala k'i halaki. I ye dɔrɔmɛ kelen fɛn fɛn dun a nafolo la, nkalon ni bange la, Ala k'i halaki. Fo n'a y'a sɔrɔ Asimi bɛ sunɔgɔ, fo n'a y'a sɔrɔ Asimi kelen tɛ ka diɲɛlatigɛ bɛɛ bɛn an ka jamana ma. N'o sɛnjɛlen n'o bolo jɛlen, mɔgɔ ko k'i bɛ Asimi na maloya, Ala ka maloya sigi kun, maloya min bɛ i somɔgɔw bɛɛ fa, i somɔgɔw bɛɛ faga. Mɔgɔ bɛ se ka mɔgɔninfin bɛ se ka mɔgɔninfin bɛ se ka dɛsɛ ka fili bɔrɔ ma fo ka se nin bɛɛ ma. Han, 6 millions, 10 000 euros pour les supporters, combien de personnes? 100 et quelques personnes. Ça n'a même pas de sens. D'après mes informations, l'argent donné pour les supporters était plus que 70 millions. Aïe. Ne y'a fɔ an ɲɛna n ko ni zon ma faga n ko baara b'an bolo. A bɛ ne ka kuma segin ne ma, ne ye halala de ye o. Ne y'a fɔ Asimi ɲɛna n ko ne t'a nɛgɛ. N tɛ nkalon tigɛ a ye, j'ai pas besoin de lui mentir. Mais Asimi, votre gentillesse va nous coûter très cher. Ne y'a f'i ye n ko i bɛ taa Arijinɛ la cogo min na, ne y'i don cogo f'i ye Arijinɛ la. E ne Dante bɛɛ bɛ taa Arijinɛ la cogo kelen. N'an tilenna jamanadenw ye, jamanadenw ka laɲini k'a sabati. N'i kɛra jama ɲɛmɔgɔ ye, seli dɔrɔn t'i la don Arijinɛ la. Gentillesse dɔrɔn t'i la don Arijinɛ la. Jama ɲɛmɔgɔ ka jugement, o ni jamana ɲɛmɔgɔ n ta ka jugement kelen tɛ. Ni halisa zonya de bɛ Mali kɔnɔ. Parce que kaso t'u la siran. Donc il y a deux volets ici. Les gens qui ont détourné les 70 millions, d'après mes informations, et Aboubacar bɔra information bla. Je vais essayer de voir encore. Ayi kanto ko 70 millions de dira ko pour les supporters. D'après le monsieur Moundirouma, ce n'est que 6 millions. Ko wa ko ali ko ballontan ɲɛmɔgɔ dɔw nana ka n'u voir ko u ma wari d'u ma, dɔ fana ko ko 120 millions. Moussa Dembélé dit que 120 millions. Bon, a kɛra aw bɛɛ ɲɛna dɛ, mais ne tɛ vidéo in jouer, a bɛ hakɛ to. Aw bɛɛ ye vidéo in ye, ne t'a jouer. Ne tɛ se ka n ka jamana yira ni bololankolon ye. N tɛ bolo numankolon ye, n tɛ se. Ne vidéo in jouer dɔrɔn n bɛ kasi, n tɛ fɛ ka kasi. Ne t'a jouer. N tɛ se ka jouer. N tɛ se ka jouer. Donc o fɛnɛ kɔnɔna la, kow ka ca, nouvelle ka ca, mais n bɛna ligne de bila maliyɛnw ka kuma ka kangari da nin ko in na. Mais yanni n ka ligne bila fɔlɔ, ko Ivoiriyɛnw ye n wele sisan sisan sisan, maliyɛn minnu bɛ Ivoire, u ko n ma ko Dante, ko bɛ k'u menacer, ko n ka bɔ ka kuma jamana ɲɛmɔgɔw fɛ, ko yanni a ka kɛ ko ye, komi u k'a fɔ k'u kun t'a kalama, k'u bɛ ka menacer de, u bɛ ka menacer Ivoiriyɛnw fɛ, u bɛ ka menacer Ivoiriyɛnw fɛ, ko Ivoiriyɛnw ko ko ni Mali gagnera, ko vraiment k'u bɛ badɛmɛ boli da u kan. Donc ne tɛ foyi ta ka bila ka da peut-être kun. L'État malien doit s'assumer. L'État malien doit faire tout pour que la Côte d'Ivoire les fasse une lettre d'agrément. Une lettre d'agrément étatique qui prouvera qu'il n'y a rien qui va se passer aux joueurs maliens et aux supporters maliens. C'est très très important. Nous, c'est que les joueurs maliens retournent à la maison. Ni jamana ɲɛmɔgɔw se ka lettre d'agrément dɔ sɔrɔ Abidjan bolo ko foyi tɛ maliyɛnw sɔrɔ. C'est très très important. Président k'a ka joueurs ladon et qu'on amène nos joueurs ballontan ma so la. Mais n'o ma kɛ, ça va être très très grave. Aw jɔ fɔlɔ, je vais pas prendre le coup de t'appel d'abord. Il y a quelqu'un qui m'a appelé d'Abidjan, je vais appeler la personne comme témoin. Voilà. N b'a wele a y'a lamɛn. Allô? Allô? Allô, Touré, il bɛ direct la, tu es en direct. Bɛɛ kulo b'i la. Salam alaikum. Wa alaikum salam. I ye weleli kɛ, i ye n wele k'a fɔ n ɲɛna ko kɔlɔlɔ dɔ bɛ Abidjan, ko n ka n da maga la. Bon, bɛɛ kulo b'i la, mɔgɔw kulo b'i la, an bɛ direct la. Kangarida jumɛn de b'e bolo, welewelekan jumɛn de b'e bolo balontan in na, walasa maliyɛndenw ka fɛn ka n'u sɔrɔ Abidjan? Donc an balimakɛ ka téléphone tigɛra, ale de ye n wele ka bɔ Abidjan ka a ka lakasi fɔ n ɲɛna. Donc je crois que n bɛna téléphone juru bila, en attendant n bɛna essayer k'a wele tuguni. Donc a ye téléphone tigɛ. Donc nin y'an balimakɛ Touré de ye, ale de ye n wele ka bɔ Abidjan yanni k'an ka direct daminɛ. A y'i kanto ko u bɛ yɔrɔ min na, k'u bɛ k'u menacer, u bɛ k'u lasiran. U ko ko ni Mali gagnera, ko vraiment, ko vraiment k'a bɛ kɛ subɔ ye, k'o bɛ kɛ suko dan ye. Donc n k'a ma, n ko n'i ye so daminɛ, n b'a wele, a ye mun fɔ ne ɲɛna, a k'a fɔ diɲɛ ɲɛna. I bɛ sɔrɔ a jɔrɔlen don, a sirannen don, a ye téléphone ta, mais a bɛ siran, et je comprends. Parce que n ka cɛ, i b'a dɔn, mɔgɔw ka jadocogow tɛ kelen ye, parce que an su bɛ yala la ka ban. Donc masa min ye Ala ye, nin y'an balimakɛ ka welelikan de ye. Donc sisan, welewelekan jumɛn de b'anw bolo k'a di an ka faamaw ma quand ça vient de nos joueurs, i ye faamu? Et puis lamaloyali min dara anw kan nin ye tan, i ye faamu, ka anw lagosi tan, kangarida jumɛn de b'aw bolo k'a di maliyɛndenw ma diɲɛ fan bɛɛ fɛ, u ka kɛ Ala kama? Ni problème bɛ yen, an k'a fɔ, an kana an ka jamana lagosi. Il faut pas que an bɛ guerre la, an ka taa an ka jamana lamaloya. Donc n bɛ fɛ an k'an da mɔgɔw de la. C'est très très important. La ligne est ouverte. Allô? Allô? Allô, Krikali, salam alaikum. Wa alaikum salam kɔrɔ. Ouais, Krikali, ça va bien? Kɔrɔ baasi t'i la? An bɛ Ala tanto. I ye nouvelle mɛn yan? Walayi kɔrɔ, n y'a mɛn. Ouais. Ne b'a dɔn ni e ko ni e magara la, e bɛna e yɛrɛ ɲuman na, i bɛna kasi. Non, mais e ye mun faamuya nin na? Ne bɛ ne bɛ Volet fila de bɛ ne yan, bɛ n bɛ fɛ fɛ k'i ka da don maga volet fila bɛɛ fila la. kɔnɔ. Ouais, vas-y, a daminɛ fɔlɔ la. Ok, maintenant, genre, i b'a dɔn Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ Mali Aigle ka balontan lajɛ, n b'a fɔ match fɛn fɛn kɛra jamana wɛrɛ kɔ, n m'o fɔ, mais fɛn fɛn kɛra Mali la, supporter minnu tagara, bɛɛ wari de sara ka don. Des fois i bɛ supporterw ye 26 mars la, a ka ca. Maintenant, je me demande ni ni fédération ka ko bɛ yen nɔ, entre les joueurs et puis les trucs là, les supporters, ni ko b'olu ni olu ni ɲɔgɔn cɛ. Ne bolo, match min kɛra, ale ni fédération bɛ wari minnu sɔrɔ gouvernement bolo la k'u fɛn tɛ taa u ka organisation kama, ne bolo, ils doivent être à mesure d'appliquer ça. Cheikh Dema in bɛ supporter ka ɲɛmɔgɔya la bi, bi ko tɛ. Kɔrɔ, miliyɔn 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 tɔgɔ de ka bon da la quoi. Ni miliyɔn fɔ da la dɔrɔn, a tɔgɔ de ka bon. Sinon e b'a dɔn, e b'a dɔn, ne b'a dɔn, lamɛnbagaw b'a dɔn. Ni miliyɔn, ni ye miliyɔn yɛrɛ minɛ i bolo la ka ban, o y'a bannen ye. A ka fɔ ko miliyɔn dir'i ma dɔrɔn, o dɔrɔn de y'a kuma ye. Sinon miliyɔn, n'i ye miliyɔn minɛ i bolo la ka ban dɔrɔn, o wari bannen de. Maintenant, je me demande, mɔgɔ supporter bɛ ticket minnu sara ka don 26 mars la, o wari ninnu bɛ taga min de? Ko tɛ se ka ninnu ɲɛnabɔ u Moi, ye. j'aimerais que tu aies analyse kɛ concrète de ye quoi. N tɛ fɛ, c'est à dire an tɛ n bɛ fɛ nin ka kɛ tête en tête sugu dɔ de ye. C'est à dire joueurs taara, cɛ ko ko 6 millions de d'u ma. A dɔ ko ko 120 millions de dira ko k'u janto la. Dɔ ko ko Dɔ 70 fɛnɛ millions. Voilà, donc ne y'a mɛn ko Orange fɛnɛ ye 100 N bɛ fɛ ka millions, analyse Orange k'o fɛnɛ de ye kan 100 quoi. millions di. Analyse k'o kan quoi. Analyse k'o kan fɔlɔ. I ka tila ka analyse kɛ fɛnɛ u ka nin kɛwale ka bɔ ka jamana lagosi. Ne bɛ fɛ ka analyse kɛ ten de quoi. Justement. Ok, maintenant, olu, Cheikh Dema ko 6 millions di d'u ma. Dɔ ko Orange mɔgɔ ye 100 millions di. Maintenant, Orange mɔgɔ ye 100 millions di mɔgɔ min ma, qu'on, genre qu'on amène cette personne, o ye wari bila ka taga yɔrɔ min na, u k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna. Maintenant, ninnu filɛ fɛnɛ filɛ nin ye, genre u supporters yɛrɛ cɛra cogo min na ka taga yen nɔ fɛnɛ. U bɛ situation min kɔnɔ yen nɔ fɔlɔ. Je préconise que au moins u kun ka ko ɲɛnabɔ fɔlɔ duguma, u ni fédération mɔgɔw ou bien hali u ni, voilà, mɔgɔ minnu bɛ bɔ réseau sanfɛ k'a fɔ k'u bɛ balontannaw dɛmɛ, olu k'o ko fɛn kɛ quoi, au lieu que image min kana réseau kan quoi. Non, Parce à leur que image défense, fasugu fila. à leur défense, u ko k'u kumana, u kumana balontannaw ka ɲɛmɔgɔw fɛ, k'u bɛna k'u lajɛ tuma bɛɛ. Kɔrɔ, K'u ne b'a ma dɔn sɔn ka ko vidéo in bɛɛ de situation lajɛ o, ne ma sɔn ka vidéo in bɛɛ lajɛ tellement ka genre a ko in fɛn cogo min na quoi, o de ye n ka ko ye quoi. Parce que genre ne ka ye cogo la sisan, i n'a fɔ kumana olu mɔgɔ minnu fɛ, n'olu ma se k'a ɲɛnabɔ. Il y a des gens kɔsani na ni Ivoire kun kan ka match amical kɛ, Haruna Sangare ma fɔ k'a bɛ 22 millions bila ni joueur ninnu ye nin fɛn ninnu ci yan. Ninnu tɛ se k'a fɔ ko kanu t'u bolo ko ka mɔgɔ dɔw fɛnɛ sɔrɔ o kɔrɔ. Voilà, ne y'o de fɔ, n ko o yɔrɔ ma ɲa N'olu quoi. ye nin n'olu ye nin kɛ sisan, n'olu ye nin kɛ sisan, olu bɛ situation min na, olu bɛ b'o la. Mais genre l'impact que ça fera des années et des années, et ils n'ont pas u sigi ka miiri o ma wa. Les Ivoiriens ont gros bouche. Les joueurs, les supporters maliens n'ont même Non, pas à mais manger. ko kɔrɔ, o yɛrɛ de kelen m'an dalen ne ta. E m'a ye, depuis kunu u kɛlen don ka taga tigɛ feere yɔrɔ bɛɛ Mais minɛ i b'a dɔn ko ko k'u nin ka bɛ, i tigɛw b'a dɔn k'u ko nin san bɛ san jouer, kɛ u k'a i kɛ b'a dɔn tan. i b'a dɔn ko nin bɛ jouer an ka joueurs mémoire kan, mémoire kan. Juste, non, mais kɔrɔ, n'Ala sɔnna ma, walayi nin tɛ jouer mémoire kan, walayi de Ala, n'Ala ni kira sɔnna ma, nin tɛ Kiri jouer kiri quoi. Kiri kali, i b'a dɔn Mali ko bɛ niveau min na, Malien ka kɛ Ala na kira kama quoi. Malien ka diɲɛlatigɛ kɛ sɛbɛ ye quoi. C'est à dire ne ye ko dɔ la kɔlɔsi anw na ka kiri kali. Ko fɛn fɛn mana anw sɔrɔ. C'est à dire ne ma mɔgɔ ye exporter mɔgɔ la diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ Malien kan, a bɛɛ ni Ala na kira cɛ. Kiri kali, e ni Ala cɛ ni faden kɛnɛ in kan, ni mun ka kɛ anw na. Non, même pas. O de la ne bɛ ka o de la Donc, ne bɛ ka non, fɔ ne hali bɛ ne bɛ ne bɛ fɛ ka parce dɔn quoi. que Qu'est-ce qui est grave chez ne un ka Malien? Qu'est-ce qui fâche un Malien? A kɛ Ala kama i k'a fɔ n ɲɛna, ne bɛ makun. Qu'est-ce qui fâche un Malien? C'est-à-dire Malien ka mun na quoi? Wa Mun de tɛ kɛ Malien na quoi? Ala k'aw ba kosɛbɛ k'a fɔ n ɲɛna. I bɛ sɔrɔ ne kɔrɔ mɛnna kɔrɔ ne tɛ maloya ne maloya ne maloya mɛnna ne maloya mɛnna maloya ne mɛnna maloya ne mɛnna maloya ka yala jugu la quoi. maliyɛn ma Ne ye n'a si bɛ bɛɛ kɛ ye. yala la. Ne ɲinɛna Malien kɔ quoi. Komi ne ɲinɛna Malien kɔ, ne sɔnna a ma. Aw minnu b'a ɲɛdɔn quoi. Mun de tɛ bɛn Malien ma? A ye fɛn saba fɔ n ye Malien tɛ sɔn mun ma. Maliyɛn tɛ maloya fɛ diɲɛ kɔnɔ. Mais nin man jugu ni maloya ye wa? Ni n bɛ ko n bɛ fɛ k'o de f'i ɲɛna maintenant, a kelen min filɛ nin ye sisan, mɔgɔ mɔgɔ bɛ level e yɛrɛ ka i ka commentaire jateminɛ ban, bɛɛ tɔɔrɔlen filɛ nin commentaire Mais kɔrɔ. Je sais bel et bien, an bɛ yɔrɔ min na komi sisan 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 sisan, si mesure ma kɛ, genre o ye ni mesure ma ta u ka ko la, k'u u ka don e ka inbox la, genre ka u ka numéro d'i ma cogo o cogo la, mɔgɔ genre mɔgɔ bɛ se k'u lasɔrɔ cogo min na Ne quoi. bɛ fɛ ka mun dɔn? Jɔn ye wari joli wari joli dira nin ko in na? Ne bɛ fɛ k'o de dɔn. A wari joli la? Ne Joli bɛ ne ne ma ne ne ye joli min mɛn joli ne ye kun min joli mɛn kun ne ka ye min dépenser mɛn min chaque bɔra jour. Min bɔra Cheick Demba da min bɔra Cheick Demba da, ale ni, parce que o b'a dɔn Orange filɛ, Orange fana bɛ Orange fana y'u ka sponsor ye fan bɛɛ fɛ. I t'a dɔn, n'i y'a jateminɛ hali ko kan fɛn ninnu na sisan, i b'a ye Orange ka partenariat b'a fɛn bɛɛ la. Maintenant, Orange fana ka sponsor b'a la, Orange ka sponsor la, mais j'ai entendu que Orange ye a tɔgɔ 10 millions de ou bien combien millions de di u ma. Pardon, 100 millions, 100 millions de, ne y'o kuma de mɛn o Orange ta la. Maintenant, ce qui est là, o dira mɔgɔ min ma, ou bien n'a sɔrɔ o ma di maintenant, hali ni certes, an ka Orange yɛrɛ t'a bila kɛrɛfɛ, an ka Orange yɛrɛ t'a bila kɛrɛfɛ sa. Maliyɛn yɛrɛ tɛ dɛsɛ u yɛrɛ ka ko u yɛrɛ kunkolo kɔrɔ. An yɛrɛ ti dɛsɛ an yɛrɛ kunkolo la. Kirikali, balontan ye gouvernement état dɔ de ye. O ye culture dɔ don. Non, culture dɔrɔn tɛ dɛ. Il y a un ministre de sport, il y a un budget pour ça. Ça ne vient pas, ça ne tombe pas du ciel. San o san, budget de bɛ voter jamana département bɛɛ la. Jɔn le dira ka pour les supporters? L'État doit nous clarifier ça. Et qui on a donné l'argent et comment on devrait leur douter chaque jour. Ne mɔgɔ foyi tɛ dɛmɛ la. Dɛmɛ ye olu ye Gayimu Kayimu de ye. Moi je me, c'est-à-dire Mali. Justement, ne yɛrɛ ne tɛ fɛ ka n focaliser dɛmɛ ta yɔrɔ kan koyi. Ne ka focalisation jara gestion bɛ mɔgɔ minnu bolo, joli de tun b'olu bolo, olu ye joli de di maintenant? Parce que i b'a dɔn, pour que ka yɔrɔ dɔ fɛnɛ f'i ɲɛna ka bila bi, n'a ma kɛ sisan k'a bɛɛ ka détaillé, a dira min ma, wari n'a sɔrɔ wari ma, u ma budget sɔrɔ a la, ou bien min minnu b'a ɲɛfɛ Bamakɔ ye, u k'u bɛɛ sɛgɛsɛgɛ kabiri sisan. Parce que i b'a dɔn, n'i y'u to yen nɔ sisan ko parce que ninnu kasira kɔrɔ, u bɛ taa ka taa fɛn dɔ débloquer sisan, u b'u kuru ka dɔ fili ninnu kan, ka dɔ fili u yɛrɛ kunna sisan, a bɛɛ n'Ala cɛ. Mɔgɔ bɛ se ka tigɛ cogo jumɛn? A b'a kɛ to kuma n'a fɔcogo de don. Mɔgɔ bɛ se ka tigɛ cogo jumɛn i ka jamana ɲɛmɔgɔ la ka se niveau ma? Asimi ma bɔ olu n'a ka kangari da Mali bɛɛ yan. Ah, il va falloir que an ka segin Musa Traoré, an ka segin Musa Traoré ka indépendance wagati. Assimi a fait 1 heure et 15 minutes, 1 heure et 30 minutes, 1 heure et 20 minutes a bɛ kuma la. A y'a fɔ Mali bɛɛ ɲɛna ko la corruption est intolérable. Donc voilà, n'i ma mɔgɔ, n'i ma zon faga, n'i ma zon faga, ne de bɛ k'i la. Merci Kikali, i ka A b'i lamaloya. Kɔrɔ, an i jɔ k'a kɛ to, an ka taga Ivoirien ka supporter ko la. I b'a dɔn, mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ, règlement de compte, ou bien mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ, manamanakan fɔlɔ réseau sanfɛ. C'est pas parce que genre follower damadɔni bɛ ne bolo réseau sanfɛ, n bɛ vidéo kɛ ka kɔrɔ, n bɛ n sigi, n bɛ fɔ non, n'aw gagne, aw b'a kɛ tan, n'aw bugu, n'aw b'a Ivoirien foyi t'i bolo da Malien foyi kan. An ka autorité ko yɛrɛ bɔ a la. Supporter min bɛ yen nɔ, walahi de, ala n'a da koronifili yɛrɛ yɛrɛ la, o tɛ s'u la. Donc maintenant, genre an tɛna taga o bolo ninnu ma quoi. Ivoirien foyi foyi yɛrɛ de t'i bolo da Malien kan. Mɔgɔ minnu bɛ réseau sanfɛ manamanakan fɔ la, c'est des gens minnu bɛ vidéo vue ni a like ni filɛ. Parce que n'a fɔra ko nin fɔra Malien ma, Malien bɛ taga lamɛn. N'a fɔra ko nin fɔra Ivoirien ma, Ivoirien bɛ taga lamɛn. Ils sont juste là pour faire ces trucs là. Ne ka ressource ma bɔ réseau kan dɛ. Ne ma kuma o kan, ne kulo. Ayi, ne kan tɛ taa o ma. Maintenant, minnu i n'a fɔ sisan, mɔgɔ min y'a fɔ ale ma sisan, mɔgɔ min y'a fɔ ale ma sisan, sûrement peut-être que la personne s'est basée sur la vidéo de quelqu'un. Sinon n'a sɔrɔ dɔ de tun tagara ka to olu ka hôtel da la, e bɛ hôtel min na kɔrɔ, ni e an ka kɛ se ka taa k'e bɛ taga match filɛ, ne tagara, e bɛ hôtel ta, tu es responsable là-bas, il y a un responsable de l'hôtel. Bon, n y'a wele. Non, a ko mɔgɔ tɛ na ka na ka hôtel da la. Non, a ye quartier dɔ yɛrɛ de fɔ Abidjan. Kirikali, a ye yɔrɔ dɔ de fɔ. N bɛ ka nɔ, n b'a dɔn, ne b'a dɔn a bɛ kɛ o kɔrɔ, ne b'a dɔn a bɛ kɛ, n b'a dɔn a bɛ ka kɛ, n b'a dɔn a bɛ ka kɛ. Je n'en disconviens pas, mais ne bɛ k'a fɔ, n bɛ ka kuma min fɔ quoi, certes, il faut pas ignorer ces canaux aussi. Mɔgɔ kirikara dɔw de fana bɛ yen nɔ, minnu fana bɛ nin manamanakan fɔ. O mɔgɔ kirikara min bɛ nin ko kɛ la, genre e peut pas engager tout le Côte d'Ivoire aussi. Ça, il faut qu'on soit ferme là-dessus. Kirikali, soyons réalistes. Olu fana tɛ se ka Côte d'Ivoire bɛɛ. Kirikali, jɔ sa, soyons réalistes. Kirikali. Kɔrɔ, an ka dugawu kɛ Ala ka samedi d'an na. Walahi, ni min bɔra e yɛrɛ b'a. Kirikali, je vis pas dans un monde de rêve. O yɔrɔ na, Abidjan batira, u y'u ka joueurs ba neni ka gabakurun kɛ k'u bon. O kɛra. Ça, c'est premier élément. Deuxième élément. O y'u ka joueurs ye. O y'u ka joueurs ye. Kirikali, il faut Kirikali. Revenons à la réalité. An ka bɔ siko la sa. Ne mun kɛra, ne bɛ k'o baro de f'e ɲɛna. Ne tulo b'i la. Ok, u y'u ka joueurs bɔ ni kabakuru ye k'u ba neni. A kɛra bɛɛ ɲɛna. O y'u ka joueurs ye fa kelen ba kelenw. Premier élément. Ka tila ka t'u ka mobili vitre. Deuxième élément, ka jamana bɛɛ don tasuma la, ka mobili vitre ci, ka polisiw yɛrɛ attaquer. O bɛɛ kɛra. K'u ma qualifié dɔrɔn. Donc, il ne faut pas oublier la rivalité entre le Mali et la Côte d'Ivoire. Bon, ok. Ne m'a fɔ n k'u bɛ se Mali ma. Ne bɛ fɛ ka mun fɛ yen. N bɛna. E ma ne ka kuma fɔ. Ne bɛ k'i faamu. N bɛ k'i faamu. Je t'en supplie ça. Walahi, n bɛ k'i faamu. Ok, vas-y. Non, vas-y. N bɛ k'i faamu. N bɛna yɔrɔ min fɛnɛ la o la sisan. Déjà, Ivoire polisi dɔ don, o bɛ jumɛn min bɔra ka communiquer fɛn dɔ kɛ, mɔgɔw ka fair play kɛ, a bɛ tan, a bɛ tan. O ta yɔrɔ la sisan, genre Ivoire autorité de b'a kɛ. Stade ye 40 000 places de. Je sais bien, ko kan ka explication na 10 000 places, o bɛ fɛn imagine fɛn kama. Maintenant, u k'a kɛ 20 000, 20 000 supporters dɔrɔn de bɛ don. 20 000 supporters bɛ don. Maintenant, 10 000, 10 000 bɛ réservé nin kama, 10 000 bɛ réservé force de l'ordre kama. Mɔgɔ minnu bɛ nin côté in na, u bɛ nin côté in na, u bɛ nin côté in. Genre mɔgɔ bɛ incident créer, a bɛɛ bɛ minɛ a yɔrɔ la. Kɔrɔ. Ok, e ma bɔ sisan ka solution de di yan. Awɔ, i ka kuma sen fɛ, n b'o de. Mɔgɔ de bɛ k'i lamɛn sisan, e ma bɔ se ka solution di yan. Effectivement. E ye gouvernement jumɛn kuma, e ye gouvernement jumɛn de bɔlen ka nin solution di? Ayi, n'Ala sɔnna ma. Ok, donc an b'o ɲini gouvernement fɛ. An b'o ɲini gouvernement fɛ. Kirikali, moi je vis dans un monde mathématique. Je vis pas dans un monde de rêve. Quand ça vient des Maliens là, ne tɛ Malien ka kɛlɛ bila yɛrɛ f'u bolo quoi. E bɔra ka mun fɔ nin tan? Est-ce que tu as vu un État, un homme d'État qui a parlé de ce règlement? Kɛlɛ kuma kun ye nin de ye o. On a besoin des solutions comme toi tu viens de le dire. O la mɔgɔ bɛ lafiya. Mais k'i jɔ ko fa t'u la dɛ, u tɛ s'u ma dɛ, e m'a faamuya o. Non, non, ça c'est le Malien. Malien y'a si bɛɛ kɛ nin na. Voilà le bilan. Le bilan de notre pays est médiocre. O ma kɛ, kɔrɔ, o ma kɛ. Comme i bɛ ka n ta n yɛrɛ ka kuma nɔfɛ, o ma kɛ. O ma kɛ. Mais o ye kanu possible dɔ ye min bɛ se ka kɛ, min bɛ se ka kɛ. Et puis ça, le match là va bel et bien se faire dans voilà, mais dans les fair play. Est-ce qu'on peut on peut sortir et nous proposer quelque chose comme ça? Comme ça, on peut dire que an ka jamanadenw bɛ à l'aise, ils sont en sécurité. Non, le faut. L'État, on a besoin d'un canot d'agrément qui montre que rien ne va pas se passer à nos joueurs. Nous, le faisons comme là. C'est-à-dire, et puis le monsieur aussi. Ok. J'ai vu, il y a donc là l'artiste doit bien être quoi, Assane Fla ou bien quoi, Assane Flo ou bien Assane Flo. Au fait, 49 soldats qui soulignent à là. Mais ce qui est là, wallahi de Ala ye. Ni mɔgɔ min tɛ kojugu dɔn, i bɛ kojugu kuma fɔ. Foyi ti Ivoirien Malien joueur supporter n'a joueur sɔrɔ terrain kan, n'Ala sɔnna ma. Ala kana kɛ. Mais moi j'aimerais savoir les canaux de sécurité des plus grandes autorités. Justement, ou ka ministre des sports bɛ yen nɔ, ou ka minnu b'u ka de la population malienne. Même même FIFA aussi, minnu fana bɛ ka organiser, ils doivent prendre leurs responsabilités parce que FIFA ne peut rien contrôler. FIFA dans l'histoire de FIFA, qu'est-ce qu'ils ont pu contrôler? Non, ayi ma dɔn, kɔrɔ demande dɔ bɛ e ne filɛ ka demande min kɛ sisan nɔ, ni olu wulila k'a kɛ Ivoire autorité la sisan, olu hali ni Ivoire autorité m'a dɔn a yɛrɛ, u na wuli k'a kɛ, u bɛ wuli k'a kɛ, u bɛ wuli k'a ta sɛbɛ la parce que kan bɛ organiser jamana bɛɛ de fɛ yen nɔ. Ok, Kirikali. Bi a bɛ Ivoire, sini a bɛ se ka taga Mali la o. Kirikali. I kɔni ye polisikɛ ta ye kuma na, a ye Maliyɛnw de wele ka kuma fɛ fɔlɔ, i kɔni y'o ye. An y'o ye. Ça c'était de l'insulte d'abord. Awɔ. Ok. Awɔ. Ok. Kɔrɔ, n bɛ sɔn o ma, n bɛ sɔn o ma. Kirikali, i ka kuma kuncɛ kuma fɔ sa, parce que ne tɛ vie, Kirikali, moi je mets pas ma vie dans un jeu. Ne ka vie tɛ loterie. Ma vie n'est pas un jeu de loterie. On a des citoyens maliens en Côte d'Ivoire, on veut des canaux qui sécurent la vie des Maliens en Côte d'Ivoire. C'est ça le débat. C'est ça le débat. Est-ce que e se ka bila i kunna ko Mali supporter bɛ se ka kɛ Abidjan ko dumuni t'u bolo ka dun, e kun b'o kalama? E kun se ka bila i kunna ko Mali joueur bɛ kɛ Abidjan ko sigiyɔrɔ t'u bolo wa, Mali supporter? Kɔrɔ, ne tɛ fɛ ka don supporter ko yɔrɔ in yɛrɛ ko tɔ kɔnɔ tuguni. Quelle est la différence? Quelle est la différence entre dumuni ni fɛn ninnu bɛɛ bɛ na sécuriser de don. Quelle est entre ça et la sécurité des Maliens? Ou la sécurité, la nourriture n'est pas la sécurité. Ah, vraiment, tu es malien. Ouh là, il a. Donc, Dunga de sécurité. Hein? Dunga de sécurité. Quand tu sécurité alimentaire. Mais c'est la sécurité qu'on parle ici. Sécurité alimentaire. Non, mais non. Ok, ok, ok. Sécurité. Ok. Sécurité. Ne bɛ e kɔrɔ kuma bɛ min nɔfɛ fɔlɔ. Ne ka kuma bɛ min nɔfɛ sisan. Ni genre ni pardon. Ni tɛ ka débat faamuya, tu n'as pas compris le débat. J'aimerais que on garantit la sécurité des joueurs maliens et les supporters maliens. Est-ce que vous savez qu'on va définir? C'est-à-dire, donne-nous la solution comme ça, on va la main. Mais fais-moi ni teke ni teke ante molo là. Parce que vous faites teke avec là. Sécurité. Sécurité, sécurité fila de ye o. E bɛ sécurité générale la sisan. Ivoire autorité de obligé le nous ta en charge. Maintenant, on a sécurité alimentaire n'an ka siyɔrɔ ko ninnu na sa, an ka autorité de b'o ta en charge. Ne bolo an y'o kuma de daminɛ fɔlɔ. O de la ne k'i ma n ko bɛ don volet fila fɛ. Mais n t'a dɔn n'an ye ɲɔgɔn faamu. Nin kɛra yɔrɔ min na o, mun bɛ dɔ in bali? Ça c'était plus moins cher de garantir que la violence. Ouais. Moi je suis un opérateur. Moi je connais comment l'opération fonctionne. Je suis un homme de logistique. Ça n'est pas vraiment quoi. Il ne faut pas que an ka à la légèreté. C'est parce que c'est tout ce qui est mon point. On doit précautionner, on a 2 jours, on a 2 jours de prendre des précautions. Mais une solution me dit. Non, une seule jour, vendredi sera ka ban. Vendredi sera ka ban. Mais une solution me dit. Ne mɔgɔ bɛ Mali gouvernement la ka nin fɔ ou bien Abidjan gouvernement la ka nin fɔ. Parce que une solution me dit. Mais kɔrɔ ministre des sports b'an bolo. Fɔlɔ la au moins Musa Aga ta yɛrɛ n'a ka ko bɛɛ sisan o b'a sɔrɔ a bɔra ka misali dɔ Mais misali dɔ e bɛ adressé. ka baara min kɛ sisan, e ka baara ka ɲi n'a ta ye nin heure in na. Krikali, merci beaucoup. Merci, vous êtes trop optimiste, mais c'est bien. Vous êtes un homme optimiste. Optimiste. Krikali, c'est un optimiste. Moi, je ne suis pas trop optimiste quand ça vient la vie des Maliens. Je ne joue pas dans ça. Mais à kuma ɲɛna, je l'ai challengé. Ni mɔgɔ mɔgɔ wele k'e b'i challenger. Il faut Mali kura de bɛ yen. Voilà. Allô? Allô? Allô, ouais, salam alaikum. Allô, salam, salam, Wa alaikum Dante. salam. Wa alaikum salam. Ça va, i tulo bɛ n na? N tulo b'i la Magalu, a datugura tu a kɔnɔ, i ka voix ka ɲi, i ka voix ka ɲi trop bi. Ah, c'est bien, c'est bien. Oui, n bɛ ka n bɛna da don thème na, i y'a fɔ thème fila minnu bɛ yen nɔ, Maliyɛnw supporters ka problème ani sécurité ko, match sécurité ko. Ouais. Oui, donc i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na, Maliyɛn ko de don, Maliyɛn ko de don, Maliyɛn ko bɛɛ de bɛ nin cogo la. Parce que bamananw ka kuma don, mɔgɔ ma min fɔ i sigiyɔrɔ la, tu vois, Merci. i kana fɔ k'i t'o fɔ yɔrɔ wɛrɛ la. Merci I y'a beaucoup. faamuya. Merci. Voilà. Ko daminɛ ye mun ye fɔlɔ? E Dante, ne bɛ ɲininka, est ce que Dante bɛ se ka wuli k'e bɛ taa, par exemple, i bɛ ville min na États-Unis yen nɔ, o ka taa o ka kɛ ko bɛ taa match dɔ kɛ dans une autre ville. Bon, ni e bɛ wuli ka taga o match i ka ville supporter, soit i bɛ taa i yɛrɛ ka fɛrɛ la, o ye fɔlɔ ye. Ouais. O ye kelen ye. A filanan, walima tu es sûr que tu as été inscrit dans la liste des supporters qui vont être nommés, listés et pris en charge par une fédération qui va les envoyer k'a fɔ bon, ni Mali sera huitième na, voilà, a ka fɛɛrɛ ye nin ye, ni Mali sera quart la, a ye nin ye, ni Mali sera finale la, a bɛɛ bɛ calculer, i y'a faamuya. Non. Bon, ni o ma kɛ, n'o ma kɛ, ko liste ma dilan, liste de supporters ma dilan, jate ma bon, fo k'an cɛ dɔrɔn ka taga, ko parce que c'est à Korogo, c'est à côté. Bon, organisation t'a kɔnɔ, i y'a faamuya. I t'a sɔrɔ hali Maliyɛnw ka kanw ni kanw na, u ka dumuniko ni fɛn, i bɛ t'a sɔrɔ a bɛɛ bɛ kɛ buruwaw ni fɛn wɛrɛw de kɔnɔna na. Ni fɛn min ma organiser, i y'a faamuya. Bon, donc, n'o o ko nana na wuli sisan nɔ, jɔn bɛ jɔn accuser o la sisan? Hein? Donc, ne bɛ se k'i jaabi Magalu. Magalu, ne ko, e yɛrɛ ko ma fɔ a seyɔrɔ la, ko ma ka fɔ a fɔnyɔrɔ la. Dans un Mali kura, e bɔra ka analyse min di sisan. Oui. Est-ce que an ko k'an yɛrɛ questionner nin na yɛrɛ? Oui. Dans un Mali kura. I m'a Non. faamuya. Merci. Donc, ça revient aux logistiques. Donc, tu te dis que Oui. Magalou, il est compétent pour être dans notre administration. À un. Deuxièmement, Magalou, il est compétent pour planifier tout ça. Surtout avec un pays qu'on est en guerre avec. Oui. Donc, qu'est-ce qui nous est arrivé? Nous sommes en CA. Donc, mis en CA, organisation de en CA, soit le ministre des Sports, soit un cabinet mɔgɔw, walima la comité des supporters, en tout cas, ni yɔrɔ fila dɔ la kelen n'a pas fait son travail, ou alors a mal fait son travail. Parce que, jate se i yɛrɛ de i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na, logistique ko de don. Qui dit logistique dit organisation. I y'a faamuya. Donc, n'a fɔra ko bon, mɔgɔ 1000 de kan ka ta en charge. I y'a faamuya. O mɔgɔ 1000 kan ka ta en charge. Dans une chambre d'hôtel, on va loger deux ou bien deux personnes par chambre. Walima quatre personnes par chambre. Et une chambre coûte tant par nuit. Bon, les déjeuners coûtent tant, le déjeuner du midi coûte tant, le dîner coûte tant. Bon, donc, mɔgɔ kelen ka frais, ça tombe a bɛ bɛn nin de ma. Ni Mali sera nin huitième na, a ka mɔgɔ kelen ka frais bɛ bɛn nin ma. Ni Mali sera quart la, mɔgɔ kelen ka frais bɛ bɛn nin ma. Ni Mali sera demi na, mɔgɔ kelen ka frais bɛ bɛn nin ma. Bon, mɔgɔ 1000 de sɛbɛnna liste kɔnɔ. I y'a faamuya. Bon, donc, o jate bɛ yen, o bɛ multiplier o mɔgɔ 1000, o wari tun bɛ ta k'a di comité d'organisation ɲɛmɔgɔw de ma, walima ale ka cabinet mɔgɔw ma. Bon, donc, olu de bɛ o mɔgɔ minnu tɔgɔ bɛ liste la, supporters ka liste la sisan nɔ, ka olu conduire, k'olu protéger, ka olu soigner, olu o bisi mun kan ka ta ka taga stade la, ka taa matchiw lajɛ, ka tila k'o transport assurer ka segin ka na hôteliw la walima refugew la. Bon donc o bɛɛ de kan ka calculer k'o o organiser k'o kɛ, mais ni o ma kɛ, n'a fɔra an k'an cɛ ka taa, bon n'o de don, ne yɛrɛ, moi je peux comprendre que ni taa waati lajɛ ni Mali ni Côte d'Ivoire cɛ, est-ce que mɔgɔ. Magalou, n bɛna question wɛrɛ poser kun. E ne bɛ ka Assimi supporter don min na, a nana fanga la, tiɲɛ nkalon, ni bientôt 3 ans. I kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko Assimi ye kamalenkɔrɔ min ye. Hali n'a bɛ a sari, hali n'a b'a a ka samara de bɔ walasa maliyɛnw kana la maloya nin kɛnɛ kan, de toute forme, i kɔni b'a dɔn ko tout a été pris, i kɔni b'o kalama. C'est-à-dire an ye Assimi dɔɔni min kɛ 2 ans et demi, i kɔni b'a dɔn ko cɛ min don, a bɛ sa préféré ni heure in na, a bɛ komi a k'a yɛrɛ faga nin heure in na, i kɔni b'a dɔn ko kamalenkɔrɔ don. O kɛra. Donc Magalou, ne bɛ ɲininka, o Malien bɛ mun de kɔ? Malien bɛ fɛ cogo min a ka bonya, parce que ne b'a dɔn i bɛ ka analyse baw kɛ, c'est bien, mais ne ne bɛɛ b'a dɔn nin ko ye mun ye. Wari dunna de. Magalou, toi tu sais que 10 000 euros ne peut pas prendre soin de 100 et quelques personnes par jour. E b'o dɔn. Surtout moi, j'ai fait la Côte d'Ivoire. La vie coûte très cher en Côte d'Ivoire. Ne ye san 3 ni tila de kɛ Abidjan. O kɛra depuis dans les années 98. Donc Magalou, soyons très sérieux ici. I kɔni b'a dɔn ko nin ye yuruku yuruku de, que cela soit très clair. Tous les membres du gouvernement, tous les membres, Assimi était involvé sur ça. Et Kamara a accueilli les joueurs. Et Diao a accueilli les joueurs. Le premier ministre, tout le monde voulait que Mali ka se ka taga ka na ni coupe ye. Parce que an ka politique de dépendait don a la. E b'a dɔn ko an na maloyara de pour que an ka humilier, an ka gouvernement ka humilier. Kangari jumɛn de b'e bolo ka di président ma? Mɔgɔ minnu b'a kɛrɛfɛ n'u tɛ baara la, a kan ka mun k'u la? Ne bolo o de ye débat ye nin heure in na quoi. Dɔwɛrɛ tɛ Dante, il faut mener une enquête. Il faut un coupable. Il faut mener une enquête. Parce que président kumana o don ko, président ko ko ale gouvernement mɔgɔ fɛn fɛn filɛ nin ye, nin si tɛ k'a sara dafalen sɔrɔ. Kuma tɛ président yɛrɛ ma. Président ma kuma a yɛrɛ ta kan. I y'a faamu, a ma kuma premier ministre ta kan. Mais a ko aw ɲɛ bɛ nin ministre fɛn fɛn na, nin si tɛ k'a sara dafalen sɔrɔ. A ko voyage fɛn fɛn tun kan ka kɛ, voyage lankolon minnu tun bɛ kɛ gouvernement kɔnɔ, ni a tun bɛ kɛ voyage, ni ministre dɔ bɛ voyage 5 kɛ, ni dɔ bɛ voyage 10 kɛ, a ko an y'a bɛɛ jigin k'a kɛ essentiel dɔrɔn ye, voyage minnu bɛ jamana bɛ nafa sɔrɔ minnu na, jamana bɛ ko sɔrɔ minnu na. Mais ko voyage fɛn o fɛn bɛ yen nɔ, n'o bɛ taa kɛ yɛrɛ yira walima accompagnement ni fɛnw ye ten dɔrɔn, a ko an y'o bɛɛ lajɛlen bɔ a la. Président bɛ se ka kuma ka tɛmɛ, a bɛ se ka mun wɛrɛ de fɔ ka tɛmɛ o kan? Bon donc an tɛ ka jigin président la quoi. Bon donc min kan ka kɛ sisan dɔrɔn, il faut mener, il faut ouvrir une enquête. I y'a fɔ cogo min na, an bɛ Mali kura de kɔnɔ. Bon donc n'an bɛ Mali kura kɔnɔ, il faut ouvrir une enquête. Cɛ min bɔra ka a plaigner k'a fɔ ka maliyɛnw ka taga Mali la maloya, ka t'i da sirada la Mali ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ, maliyɛn ka dɛsɛ k'i jɔ n'a yɛrɛ ye ka t'i da sirada la, mɔgɔ minnu y'o kɛ déjà, franchement, o mɔgɔw, bon, mɔgɔ tɛ se ka jigin o la, parce que ni se tɛ mɔgɔ ye, se tɛ mɔgɔ ye. Mais Mali ni Korogo cɛ, Mali ni Bouaké cɛ, ko e ma se ka solution foyi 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 sɔrɔ fo ka t'i da sirada la, fo mɔgɔw tɛmɛtɔ ka saraka d'i ma, bon vraiment vraiment, k'e taara Mali supporter, non, tɛ supporter ye, tɛ supporter ye. Parce que mɔgɔw tun bɛ wari fara ɲɔgɔn kan ka aw dɛmɛ ka sɔrɔ Mali se nin si ma, mais fo ka n'a ko se anw na maloya n'a la gosili ma, vraiment c'est pas la peine. U ka hinɛ président in na quoi. Vraiment, maliyɛnw, Ala bɛ kiti tigɛ aw ni Assimi cɛ. U ka hinɛ la quoi. Fo n'a y'a sɔrɔ, fo n'a y'a sɔrɔ a tɛ ka Ala maloya. An bɛɛ supporter kɛ, an tun bɛ taa stade supporter, an tun bɛ taga Joliba, an tun bɛ taga an ka club supporter, an tun bɛ taga yɔrɔw la. Donc n'i taa supporteriya la, i bɛ taga supporteriya de la, i bɛ taa jamana kanu de la, i bɛ taa drapeau couleur, i bɛ t'o de défend, i bɛ t'i faso de défend. O tɛ se ka taa kɛ k'e bɛ t'i faso la maloya o yɔrɔ la yen. Magalou, est-ce que Malien siɲɛ fɔlɔ ye ka taga ka taa Coupe d'Afrique la? Ah? Est-ce que Malien siɲɛ fɔlɔ ye ka taa Coupe d'Afrique la? Nin tɛ Malien siɲɛ fɔlɔ ka taa Coupe d'Afrique la. Est-ce que Malien supporter delila ka bɔ ka ni ɲɔgɔnna kɛ depuis Coupe d'Afrique daminɛna don min na? A ma deli ka kɛ, a ma deli ka kɛ. Maintenant min kɛra sisan nɔ, moi je sais que. Pourquoi u ye nin kɛ k'anw na maloya, k'anw na woyiba? C'est politique, c'est pour humilier le Voilà, gouvernement. Ne b'a dɔn, ne b'a dɔn. Voilà, o bɛ se ka k'a la, o bɛ se ka k'a la. En même temps, moi je me suis dit aussi que comme les Coupes d'Afrique cette fois-ci c'était juste à côté, la Côte d'Ivoire, bon donc Maliyɛnw bɛ Korogo, donc mɔgɔ caman bɛ se k'a fɔ dɔrɔn ko bon a man jan, yɔrɔ man jan, bon donc an bɛ taga Mali supporter, u b'u cɛ ka taga. Mais n'i tagara i yɛrɛ ta sa, i yɛrɛ ta ni ni comité ma se ka jɔ n'i ye. Non, Magalou, le monsieur a été très éloquent. Ah, il est très éduqué. Cɛ min kumana, n tɛ fɛ ka vidéo in gérer parce qu'il t'a joué. Mais c'est un homme très unité, ni t'a siɲɛ fɔlɔ ye. Awɔ. C'était organisé, c'est organisé. O yɔrɔ n'i bɛ fɛ k'i dɛmɛ o la, c'est organisé. C'est bien organisé. Oui. Il a parlé Ok. avec des statistiques, il a parlé avec des logistiques, il a parlé avec des dirigeants. Oui. C'est-à-dire, c'est pas un monsieur dans le vide. O de la a ka bɔ ka nin kɛ a ma diya ne ye. Mais D'accord. mɔgɔninfin degunnen bɛ kini kɛ quoi. A b'a kɛ. Ouais. A b'a kɛ. Donc enquête ka dayɛlɛ, enquête ka dayɛlɛ, a ka ɲɛɲini min kɛra. O tuma na a ka ɲɛfɔ fiɲɛ bɛ yɔrɔ min na, coupable ka ɲini. O tuma na a ka o tigi ka expliquer ni wariw dira, sponsor ye wariw di, a dira jɔn ma, a wari donna yɔrɔ sira jumɛn fɛ, a dira jɔn ma, a ko kɛra cogo jumɛn na. O tuma na mɔgɔw k'u ɲɛfɔ, o ye kelen ye. Maintenant, sujet filanan, sécurité ko, sécurité ko. Maintenant, e bɔra ka cɛ wele sisan nɔ ko cɛ kana a ɲɛfɔ jamanadenw ɲɛna. Ouais. Kuma min fɔra la, menace min dara a kan. Ouais, est-ce que a tɛ ka Bon, weleli cɛ ma kɛ? cɛ ma cɛ Je ma crois k'a bɛ ka weleli kɛ. Allo? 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 Allo, oui. Allô. Oui. Oui, salam alaikum. Wa walaikum salam, jɔn don? Allo, bisimila. Allô. Oui, kɔrɔ. Wa i ka téléphone dɔ in faga, s'il vous plaît. I ka téléphone dɔ in faga. Ne b'a Abidjan. Awɔ, i ka téléphone, e de ye ne wele kɔsa in D'accord, na. d'accord, d'accord. E de ye ne wele kɔsa in na k'a fɔ ko mun bɛ ka Voilà. kɛ yan. Non, ne tɛ. Ok, voilà. Mɔgɔ min ye ne wele k'a fɔ ko mun bɛ ka k'u la, n y'a wele, a ma téléphone ta, a ma diya n ye. Mais vas-y, bisimila. Non, ne non, ne tɛ. Non, bisimila. I ka wele ka direct kan a ma ta. Ne yɛrɛ n bɛ direct fila waati la. Ouais, bisimila. N bɔra de k'i ka numéro don k'i Ouais, wele. ouais, bisimila. Nin ko ɲa nin, Naam, supporters sigila ka min fɔ nin. Naam. Ne bɛ Ivoirien de ye dɛ, mais n bɛ can fɔ i ya direct la, bɛɛ b'a mɛn. Naam, Manipulation bɛ nin ko nin kɔfɛ. Naam. A tɛ kɔrɔbɔ. A ka Cameroun ya mascotte ta ye kɛ. Naam. Ou bien i m'ale vidéo ye. Non, m'ale vidéo ye. Ne tɛ balontan ko in na kosɛbɛ. Cameroun ya mascotte nana lɔ ko Naam, ale nana Côte d'Ivoire ko transport t'ale bolo k'a kɔ segin. Naam. Côte d'Ivoire vidéoman petit dɔ bɛ yen, ale nana a vidéo kɛ ko non, ko lui demande les bonnes volontés, il n'a qu'à aider le vieux, il va rentrer au Cameroun, que c'est mascotte de Cameroun. Naam. Bi petit petit nana vidéo wɛrɛ kɔ tuguni, a bɛ nana 1 million 400 000 francs di cɛkɔrɔba ma. Naam, Ko il y a quelqu'un de bonne volonté qui a payé ça. Naam, Bon, 1 million 400 nana di cɛkɔrɔba ma. Naam. Bon, ni supporter maliyɛnw nana o ye, olu bɛna lɔ tuguni ni manipulation b'a la, o bɛna sigi tuguni. A cɛkɔrɔba ya kuma premier filɛ. A ko silamɛw a y'an dɛmɛ. Naam, Silamɛw b'a dɛmɛ cogo di? Naam. I ni ne bɛ supporter le ko i ko ile bɛ supporter o cɛma, ile ko silamɛw a y'an dɛmɛ. Quelle belle I analyse. ko ka miliyɔn 6 le di, ko ka miliyɔn 6 le di a ma ka na. Ouais, quelle belle analyse. Mais ni miliyɔn 6 banna o, mɔgɔ min ka miliyɔn 6 d'i ma, i t'ale wele yan. Ouais, quelle belle analyse. Mɔgɔ de ka miliyɔn 6 d'i ma. Ouais, Ko appui a ka fɔ cogo min na dɛ, ko miliyɔn 6 dila ma ko appui. Ouais, Ni miliyɔn 6 dila ma ko appui o, Ouais. ça veut dire que groupe dɔ le nana sigi tuguni ka taa fédération la ko an bɛ fɛ ka na fara fédération ka minnu bila ka na, an bɛ fɛ ka fara olu kan ka na supporter kɛyɔrɔ a bɛ kɛ la o. Quelle belle analyse. Donc fédération bɛ se k'a fɔ ko bon, an bɛna miliyɔn 6 di an ma k'a dɛmɛ n'a ye. Naam, Mais o t'a yira ko fédération de k'alu bila ka na. Naam, Fédération ka minnu bila ka na, n k'olu fana bɛ vidéo kɛra, an m'olu yela fana. Naam, Comment fédération bɛ se k'alu bila ka na ka miliyɔn 6 di a ma ko appui? N'a dira a ma ko appui, n ko kuma de fɔra. Ni miliyɔn 6 bɛ fɛ ka ban, mɔgɔ min k'a d'i ma, i tɛ i siya tigi ma wa? Ouais. Sani bɛ sigi vidéo kan k'i ya jamana bila problème na, i tɛ maloya le ya. J'ai dit c'est de la honte. Et oh, il y a beaucoup de canaux. Maloya bɛ tɛmɛ nin kan. Ni ye maloya de ye, nin ye jamana N k'a lagosi. ye n kan kun min na. Wallahi. N k'a ye n kan kun min na, n ko Wallahi. ee, nin fana bɛ kɛ wa, a cɛkɔrɔbatɔ. Ouais, ou faut vous jouer arana. Tellement que Malien degelen no délit là. Billahi Le lezi. Malien a un problème. Le Malien Billahi aime lezi. béguer. Mon frère, je suis un Malien. Le Malien, Malien te maloya délit là. Délit be Malien bolo n'a fo ko balo de. Malien demande. Le Malien Non, beg. Le Malien beg. Ni Tcha, Malien tcha, bolo ke tcha, ali tcha, kalo ke tcha. la bi deli ki abi deli wor la. En Côte d'Ivoire, les gens ne bèguent pas. C'est-à-dire Moi, j'ai vécu en Côte d'Ivoire pendant 3 ans. Nko, Les gens ne bèguent pas à Abidjan. Si Nko. tu bègues, on dit tu es fou, tu es fou. N ko Ni manipulation bɛ nin kɔfɛ dɛ. O ka min kɛ ten k'a sigi. Ouais, c'est politique. Bilahi les ne de b'a f'i ɲɛna ko manipulation b'a kɔfɛ. O bɛ fɛ ka Assimi de lamaloya. O de don. O bɛ fɛ ka maloya de bila Assimi kan. C'est déjà la honte. C'est déjà la honte. Mais an ta to ala. O bɛ fɛ ka Assimi de lamaloya dɛ. Maloya de bɛ o bɛ fɛ ka maloya lasigi mais cɛkɔrɔba nin min ka nin kɛ nin n'a kɔseginna Mali la o b'a ɲininka. O ka wari min d'a ma ka nin kɛ cɔ a b'a fɔ. U ɲɛna maloya mais an y'an ta to ala ma. Parce que parce que n'ale ko miliyɔn 6 de dilan ma ko appui ni miliyɔn 6 d'i ma ko appui ni miliyɔn 6 bɛ fɛ ka ban n ko mɔgɔ de ka miliyɔn 6 d'i ma a tigi wele ko aa Kamasina tiɲɛ yɛrɛ la a ka miliyɔn 6 min d'a ma an ka kɛ ten an ka kɛ ten an ka kɛ ten a bɛ fɛ ka ban miliyɔn 6 banna dumuni tɛ yen maintenant hôtel an bɛ hôtel min kɔnɔ a filɛ nin ye a filɛ nin ye a hôtel tigi ka numéro filɛ nin ye n'a ma la a ye hôtel tigi wele o tɛ kɛ wa Malien min bɛ Malien dɔw bɛ Côte d'Ivoire yan a ka chaîne ban n'a si ye min bɛ se k'olu ya hôtel sara fo k'o si ban Côte d'Ivoire kɔnɔ yan. Effectivement. Merci beaucoup. Mali ambassade de ye wa. Merci. Kan wele diyara n ye trop. Quelle belle analyse vraiment. Merci. Mali ambassade de ye. Oui, oui. Hein? Oui. Seydou Keita ninnu an t'olu bɛɛ yɛlɛ terrain na ye wa. Effectivement, effectivement. Olu bɛ se k'a fɔ k'olu bɛ kuma n'olu dɔ ye ko non ko ko fédération ka wari min d'olu ma k'a banna ko o tɛ se k'olu ya hôtel sara. N'u kun y'a fɔ hali anw yɛrɛ ye sécurité kɔnɔ an bɛ wari fara ɲɔgɔn kan ka ci u ma mais u y'an ka jamana lamaloya. Ne ni Ala n'a kira cɛ bilahi lezi. An y'an ta to Ala ma. Maloya ko tɛ nin ye wa. Vraiment. Merci mon frère. I ka nin kɛ jamana jamana i k'i ka jamana malo. Vraiment. Merci mon frère mɔgɔ cɛli na merci beaucoup. Manipulation b'a kɔfɛ dɛ manipulation yɛrɛ yɛrɛ b'a kɔfɛ. Manipulation b'a kɔfɛ dɛ. A faamuyara. Merci beaucoup. Mɔgɔ mɔgɔ cɛli na. Donc a b'a teliya a b'a ka analyse kɛ. Sila mankan sila ka fɛn kɔrɔ an balimakɛ min wele ka bɔ Abidjan k'a fɔ n ɲɛna ko u bɛ fɛ ka attaquer n y'a wele a ko ko n k'a wele n y'a wele a ma téléphone ta vraiment nin ko sugu ninnu man di ne ye k'an wele min cɛkɔrɔba b'i wele i bɛ tila ka a ye n wele a ye miss call kɛ i jɔ n k'a wele tuguni aw jɔ n bɛ ka cɛ in wele n b'a wele k'a ka datugulan to a kɔnɔ. Allo Kassim bisimila Dante de don i bɛ direct la i ye n wele ka kuma min fɔ n ɲɛna mɔgɔw tulo b'i la mais vas-y. Le problème des réseaux ici, là, Dante, ça se coupe. Non, an tulo b'i la sisan mɔgɔw tulo b'i la i ye n wele ka mun fɔ n ɲɛna ko maliyɛnw kan k'an janto a yɛrɛ la Abidjan i bɛ yɔrɔ min na i da maga la mɔgɔw tulo b'i la. Nous sommes à Daloa. Daloa, bisimila. Allô? Ouais, an tulo b'i la, an tulo b'i la. On a besoin de sécurité, vraiment. Ok. Parce que le premier match qui s'est passé là, il y a eu beaucoup de choses. Ouais. Entre les populations, ils se sont pas attaqués à les gens, mais il y a eu beaucoup de paroles, quoi. Ouais. Donc, c'est mieux que dire à les gens, même si le Mali a gagné, ils n'ont qu'à rester à la maison, c'est mieux. Ouais. Voilà, Mali a gagné, on va gagner, c'est tout la même chose, mais que ça soit gagnant, tout le monde reste à la maison. Moi, je pense que c'est la meilleure des choses. Ouais. Donc, ouais, parce que la population, la population peut faire des bêtises sans entrer de les autorités. Uh-huh. Voilà. Donc, c'est mieux d'informer tout le monde pour que les gens restent à la maison, quel que soit. Jamana chemin de va organiser. Mais jamana kelen dɔrɔn de b'a ta. Ouais. Jamana bɛɛ tɛ se ka kubu nin ta. Ouais. Maintenant, Côte d'Ivoire ni Mali yɛrɛ bɛ manamana kɛlɛ mun na ninnu, qu'est-ce pour que Mali bɛna ta, qu'est-ce pour que Côte d'Ivoire bɛna ta. Ouais. A bɛ se ka kɛ an yɛrɛ fila bɛɛ bɛ nin kɛlɛ kɛ et puis Côte d'Ivoire ta ta Mali ta ta. Ouais. Donc bon, c'est pas pour cela an bɛ ɲɔgɔn sen s'a la ma. Donc le mieux là, o de i b'a fɔ Mali denmisɛnw ye ni Mali ka ko Mali ka Côte d'Ivoire gagner bɛɛ t'olu kɔnɔ, mɔgɔ si kana moquer Côte d'Ivoire ma. Ok, mais e ko ko Daloa ko aw jɔrɔlen don mun bɛna kɛ kɔfɛ e bolo gouvernement bɛ se ka mun de kɛ sisan pour que aw kana jɔrɔ? Qu'est-ce que l'État peut faire pour que mɔgɔ kana jɔrɔ foyi kana maliyɛnw sɔrɔ? Bon, l'heure na ni Mali gouvernement ko k'a bɛ ko kɛ yan yɔrɔ la, a tɛ ɲɛ kɛlɛ kɔ parce que Côte d'Ivoire gouvernement tɛna sɔn Mali gouvernement kɛ yan. Ouais. Voilà, donc c'est le mieux, c'est de si la ministre de la sport, du sport bɛ Côte d'Ivoire ministre des sports wele. Ouais. Pour qu'on puisse avoir un terrain d'entente. Merci. Voilà, ni s'il y a un terrain d'entente, ballon d'eau, kɛlɛ tɛ o. Oui. Ɔ ni ka julalu fɛn fɛn ye Côte d'Ivoire kɔnɔ yan ni ma tɛnɛmuso tɛ Mali la, a bamuso ye Mali la ou bien a fakɛ ye Mali la. Ouais. Donc ballon kosɔn o lien o man ka tiɲɛ. Donc ne bɛna ɲininka sisan o. Eh, n'i ko ko terrain d'entente, eh, bɛ mun de suggérer? Qu'est-ce que tu suggères quand ça vient du terrain d'entente? Comme quoi? Donnez-nous l'exemple. Ouais. Voilà, c'est ministre de la sport, des sports dɔrɔn de bɛ se ka nin ko régler. Mais ni terrain d'entente ma Ministre bila des yen dun? sports na voilà, terrain d'entente a ye wuli ka se CAF mɔgɔw ma, n'a wulila ka se CAF ma nin ya bon, CAF la nin y a des règles ou bien Ouais. Wa ka coupe nin na Mali ma a kelen ma a wari bɔ, Côte d'Ivoire kelen ma wari bɔ, jamana bɛɛ de jɛnna ka wari. Ouais. Voilà, maintenant u ka mɔgɔ dɔ bila ɲɛfɛ, si y a une mise en temps na, u bɛ direct k'o tigi la ka ɔ can kuma fɔ yen ne. Maintenant c'est na ni n'ale ka da a da a ɲɛ waga ka problème natɔla ye, n'a kɛra problème ye, a tɛ taa k'ale yɛrɛ dan. Effectivement. Voilà, donc moi je pense que c'est la meilleure des choses parce que ballon tan dan ye tile kelen. Donc tile kelen kosɔn san bi ka ko tɛ se ka tiɲɛ. Ouais. Un terrain d'attente, je crois que c'est ça la solution. Ouais, Un terrain d'attente, Côte c'est d'Ivoire ce que sɔnna o Krikali a dit aussi. Un terrain Côte d'attente, d'Ivoire un feuille de route. Comme Abidjan supporter bɛ sigi yɔrɔ min na, Mali supporter bɛ sigi yɔrɔ min na, mɔgɔ hakɛ joli bɛ don pour que a kana kɛ kɛlɛ ye stade Bon kɔnɔna la quoi. Non, bon, Mali supporter minnu bɛ terrain na nin, Non. ils sont déjà le monde entier les voit déjà. Olu ta tɛ problème ye. Non. Maintenant Mali population minnu bɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ nin, Non. minnu nana u yɛrɛ ɲini nin, Non. o bɛ se o kuma cogo la dɔrɔn. Sinon Mali supporter minnu bɔra Mali la ka na, foyi tɛ se k'olu sɔrɔ tant que u bɛ terrain kan. A m'a fɔ k'u bɔra ka taa manamana manamana kɛ kɛnɛ ma dɛ, Non. mais tant que u bɛ terrain kɔnɔ, foyi tɛ se k'u sɔrɔ. Non. Voilà, ni ko k'olu sɔrɔ, olu sɔrɔ, ça c'est tout le monde voit ça. Non. Ça c'est visuel. Maintenant Mali population minnu bɛ quartier kɔnɔ nin, Non. n'olu wulila ka moquerie kɛ ka Ivoire moquer nin, diyagoya denmisɛnw tɛna se Côte d'Ivoire denmisɛnw tɛna se dusu la. Mais moquerie, A bɛna o de bɛna ni kɛlɛ ye. Moquerie tɛ malien sɔn ye o. Malien den tɛ moquerie ɲɛdɔn o. Ɲagaribɔ tɛ malien den sɔn ye. Un vrai malien ne se moque jamais à quelqu'un. C'est pas notre comportement quoi. O ok. Ouais. O yɔrɔ de dɔrɔn bɛ mɔgɔw la quoi. Inch'Allah. Merci beaucoup Kassim. Vraiment, e de ye n wele k'a Sinon fɔ ko sinon Vas-y. Vas-y. Sinon problème de kosɔn a bɛ a kun bɛ tigɛra quoi. Han? Ouais, n y'a faamuya. Ni e de ye n wele k'a fɔ ɲɛna k'i jɔrɔlen Voilà, don. sinon A ye sinon maliyɛnw de ye daw la, aw sinon jɔrɔlen don. En réalité Côte d'Ivoire jula fɛn fɛn bɛ yan, Mali jula fɛn fɛn bɛ yan, bɛɛ kɔnɔ Mali fɛn Bɛɛ kɔnɔ mɔlen don. bɛɛ kɔnɔ mɔlen don. A bɛna laban cogo min na, mɔgɔ si t'a dɔn. Allahu Akbar. Mais est-ce que bolo, pourquoi, Voilà, Ivoirien pourquoi, fɛn pourquoi an tɛ balontan yɛrɛ jɔ dɔrɔn? Pourquoi les joueurs maliens ne abandonnent pas cette coupe et retournent chez nous? Parce qu'on n'a pas besoin de ça quoi. Bon On a n'o des fana coupes. Bon n'o fana kɛra tuguni, o maloya kubale o bɛ dɔ fara Côte d'Ivoire ni Mali la kɛlɛ la parce que o ɲɔgɔn ma deli ka kɛ ballon na fɔlɔ. Bon n'o kɛra nin, c'est comme an Mali ka ye, o bɛna o bɛ dɔ fara problème mun b'an ni ɲɔgɔn cɛ, o bɛ dɔ fara o kan. Mais nous, on a beaucoup de problèmes plus que le ballon. Le ballon, c'est notre dernier souci. Mais si c'est comme ça, là, pourquoi on ne dit pas vraiment, il faut prendre et manger le ballon et nous, on va continuer? Ouais, on peut le faire, mais moi je pense que n'o kɛra nin, c'est pas une bonne image pour les deux pays, pour ces Ok, deux bon, pays-là. maintenant, on va avancer. C'est pas une bonne image. Qu'est-ce que tu penses pour les Maliens maintenant, là? Les Maliens qui bégaient, là, qui disaient qu'ils n'ont pas l'endroit d'aller manger, ni d'aller dormir. Il y a une famille au la Mololine. Voilà, comme les supporters qui sont quittés au Mali pour Ouais. Mais si, bon, c'est que moi je vois, s'ils n'ont pas à dortoir pour dormir, ils n'ont pas à manger là. Que l'État les envoie des gens pour venir préparer pour eux. Moi je pense que c'est la seule solution. Parce que dans ce droit, Bien vrai, Mali bɛna jouer Côte d'Ivoire la, mais Côte d'Ivoire fana tɛ se ka olu la dumuni n'olu la dumuni ko ye o, ou bien. Non, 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 c'est pas ce qu'on dit. On n'a pas besoin de la Côte d'Ivoire de nous faire nourrir. On parle des Maliens qui disent Voilà, qu'ils maintenant, n'avaient pas assez. Les Maliens n'ont pas demandé aux Ivoiriens de nous faire nourrir. Les Maliens s'adressaient maintenant, à leurs nous, organisateurs. Je comprends maintenant, mais maintenant, nous, tout là-bas, tout là, on veut ka taa dumuni que Mali muso la na muso la na u bɛna kɛ ka dun. C'est la seule solution. Ouais. Merci beaucoup, mon frère. Merci. Ouais. Voilà, donc, il y a Kassim, né, Kassim Touré, c'était un Malien ivoirien. Ale de wele kɛ k'a fɔ k'u jɔrɔlen don Daloa ko solution ka ta. Donc vraiment ni y'ale de. Voilà, moi je ne juge personne, je pose les questions et on challenge les gens. Allo, salam alaikum Sila. Allo. Allo, salam alaikum. Oui, salam alaikum. A tɔgɔ ni jamu ni bɔrɔ? Mahmoud Traoré do Ghana. Mahmoud Traoré, bisimila. Ok. Dande, ne bɛ fɛ ka kuma Mali supporterw ka ko in de la quoi. Bisimila. Bon, Maliyɛnw, aw bɛ ka munumunu, an tɛ ka tiɲɛ fɔ. Olu bɛ aw bɛ ka Sɛkinɛ Denba accuser mun de kama sisan? Naam. Wari bɔra ka di, ne yɛrɛ ɲɛ y'a ye télé la, Orange ye 100 millions di, Haruna ye 20 millions di. Baroni Gami ye 20 millions di. Naam. Mais wari taara min? Naam. Est-ce que cɛ n'i y'a ye Sɛkinɛ Denba a bɛ 2 jours bɔ bi, a bɛ 3 jours bɔ bi, ne ye supporter dɔw ye k'a fɔra ko Mali fédération ko k'a bɛ mobili bila ka na, ko kana olu ta k'u ka segin ka taa Mali la, ko wari t'u bolo. U bɔra k'o vidéo kɛ. Munna minisiri ma mɔgɔ bila k'a fɔ ko non, tiɲɛ tɛ, nin bɛ tan, nin bɛ tan? O kɛra a bɛ 3 jours bɔ. Munna Sɛkinɛ Denba ma anw ɲɔgɔnna dɔw wele, an minnu ka kuma bɛ se yɔrɔ jan, pour que an bɛ se k'an da maga la ka sɔrɔ jamana? Ayi non, ne bɛ k'i question de poser kun kelen tɛ, question dɔrɔn de don. Ne ko munna Sɛkinɛ Denba ma anw ɲɔgɔnna dɔw wele? Est-ce que Sɛkinɛ Denba o bɛɛ tɛ se k'o hakili sɔrɔ? I b'a dɔn Dande, a bɛ se ka kɛ a mɛ e wele, mais Maliyɛn 1000 de bɛ yen, n'a y'o wele gundo la, o t'a lamɛn. Siko ko supporter dɔw y'ale wele, Siko. N'i ye Siko ka fɛn lamɛn, komi ale kuma kɛnɛ kosɛbɛ, k'u y'ale wele k'a ɲɛfɔ ale ye. Bon, ni tɔgɔ ɲini ko tɛ, mɔgɔ caman bɛ yen, n'i y'o wele dugu la k'a fɔ ni kɛnɛ ta, ni réseaux sociaux tɛ, u ka tɔgɔ ɲini n'a ye, n'i ye wele, o tɛna a lamɛn yɛrɛ. Sini ye vendredi ye, samedi ko guwannen don, fédération u ni fédération bɛ ɲɔgɔn kalama, u b'a kalama bien, u ye wari dun de. O ne t'o jama la, ni Ala sɔnna ma, Maliyɛnw, ne b'a fɔ ɲɛna, ne ka kɛlɛ ye Mali ko de ye. Ni problème bɛ Maliyɛn fɛn fɛn da la, wala u ye wari de dun, u ye wari de dun. Mais n bɛ mun f'i ye, i bɛ mun fɔ dɔrɔn de don, Asimo, a kan ka bɔ nɔgɔya de la quoi, a kan ka bɔ nɔgɔya de la. N'o tɛ, normalement supporteriw man ka bɔ yan ka taa Mali la, u kan ka un mois de kɛ, o a wari bɛɛ de kan ka sɔrɔ yen. Ninnu yɛrɛ man ka kuma yan, u man ka kuma. U man ka kuma. E ye Gɛnɛw, anw bɛ Gɛnɛ yan nɔ, e delila ka Gɛnɛw ka supporteriw mankan mɛn wa? Ne ko n ko management yɛrɛ. I ye Nizeriya ta mankan mɛn wa? Nizeriya ni supporter mun bɛ taa, mɔgɔ si n'a tɛ taa, mɛ u n'a bɛɛ, u ni kalo kelen, u n'a wari bɛɛ bɛ taa. U bɛ taa ni kani wari bɛɛ de y'u. Un management un à un, management yɛrɛ dɔrɔn. Management ka baara ye mun ye? Dugu jɛko tan. I bɛ ka mɔgɔ minnu jato, i b'u yɛrɛ. N'a fɔra ko Maliyɛnw de bɛ t'u jɔ dɛ, Sɛkinɛ Denba man ka nin kɛ dɛ, a dɔrɔn t'a bɔ, a kan ka kɛ a ɲɛna. Asimu da de y'a fɔ ko ni mɔgɔ ye mun ye k'i k'a fɔ réseaux sociaux kan. Ne nin tɛ, a tɛ mɛn o. A fɔlen réseaux sociaux kan, sa a digira aw bɛɛ la o. A digira e Dande la, a digira ne la. Non, il y a un numéro. Voilà, n'a tun b'a fɔ, a tɛ digi mɔgɔ si la. Ayi, non, numéro. Nin ye Maliyɛn jogo de ye. Ayi, non, numéro dɔ bɛ yen. Maliyɛn jogo de ye. Kasɔrɔ ye numéro dɔ bɔ, numéro dɔ bɔra, numéro kura bɔra. Ko ni mɔgɔ ye yuruguyurugu kɛ, ko k'a numéro wele. I y'a faamuya? Mais ne y'i ka kuma faamuya, jo b'i bolo, n'a ye mɔgɔ dɔw wele minnu bɛ vidéo kɛ, n'u ma bɔ k'a fɔ, vraiment jigi bɛ k'olu mɔgɔw de la. Ne kɔni ma dɔwɛrɛ fɔ, ne dan tɛ yen. Ni yuruguyurugu bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, n'a y'a fɔ ne ɲɛna, ne bɛ n da don a la. Maliyɛn, ne yɛrɛ n'i ye Sɛkinɛ, Maliyɛn fɛn bɛ yuruguyurugu ka bɛɛ kan ka faga. Ne ye nin kuma fɔ kunun ka sɔrɔ nin ko tɛ. N ko zon, mɔgɔ mɔgɔ bɛ jamana kɛ nafolo suɲɛ, a kan ka faga de. Wa ni président m'a kɛ, mɔnɛ bɛ don a na. Ne ye gangi Maliyɛn lamɛn bi, n bɛ k'a wele, bon, a bɛ kɛ dɔn, a bɛ kɛ Sɛkinɛ Denba de dɔgɔya quoi. Sɛkinɛ Denba bɛ na débat fitinin Mali la. Non, débat fitinin a bɛ dɔgɔya. Ne yɛrɛ bɔra Gana yan, ne bɔra Gana yan ka taa Lomé, Mali taatɔ ka na Gana de fɛngɛ na, o taara entraînement kɛ Lomé de. Anw bɔra yan ka taa supporter la Sɛkinɛ Denba bi, ani a ka mɔgɔw. U taara jigin kuru dɔ de kɔnɔ yen. U b'u ka dumuni tobi, u bɛ fɛnw bɛɛ kɛ, a bɛ jama cɛ la. Mais aw bɛna fɔ mɔgɔ minnu sigilen bɛ so yen nɔ Mali la ni fɛnw na yen nɔ, ko wayi, cɛ man ka nin fɔ, a man ka nin fɔ. A bɛ taa cogo di? Mɔgɔ 100 ni kɔ b'e bolo, e bɛ se k'o kɛ sutura la wa? Fɛn min ye sini ye. Ayi, mɔgɔ t'i ka jamana yira ni i ɲumankuru ye. Non, sisan mɔgɔ t'a yira, mais mɔgɔ t'a yira, mɔgɔ ɲɛnamaw de tɛ Dande. E bɛ ka ɲinɛ o de kɔ quoi. N'i donna groupe la, i bɛ n'o ye o. Mɔgɔ ɲɛnamaw de tɛ. An ka baro kɛ, mɔgɔ k'a lamɛn sa, ne y'i ka kuma faamuya. Ale taara supporteurs bloquer frontière la. Ko Ivoirien bannaw ka don, ko soko, ko jiginyɔrɔ tɛ yen, foyi tɛ yen. Minisiri yɛrɛ wulila ka na. Ka 2 jours supporteurs bɛ yen nɔ, o ma se ka don. Ko minisiri ko k'a fɔra ko jiginyɔrɔ tɛ yen Mali, o ma kɛ wa? Ale yɛrɛ ma bɔ k'o expliquer wa? Est ce que nin kan ka bali minisiri la wa? A faamuyara. A faamuyara. Ale yɛrɛ nana frontière la k'a fɔ ko supporteurs nana dɔn 2 jours, f'u tilala ka CAF mɔgɔw de wele, CAF mɔgɔw y'u da don a la, supporteurs tɛmɛna. O supporter kelenw bɛ se ka na tuguni ko jiginyɔrɔ t'olu bolo, kuma k'olu minɛ, olu ka bila yen nɔ. Petini dɔ bɔra k'a fɔ k'a fɔra k'olu kan ka taa supporter la ka Bouaké, olu nana ko mais u kan ko u bɛna carré bila ka bɔ Mali la ka na, ko wari tɛ yen, parce que u bɛ nin de kɛ ka wari dun, a banna. U bɛ fɛ Mali ka éliminer de. Ne y'a faamuya o. C'est capable ka taa wari yɛrɛ minɛ Ivoirien bolo ka supporter moral casser, ka kɛlɛ kɛ tan nɔ pour que Mali ka ci. Ouais, faamuyara. Ouais. Voilà. Merci beaucoup, i ka analyse ɲɛna kojugu. Ok, merci. Voilà, merci, i ka kuma ɲɛna. An balimakɛ a ye kuma min fɔ, ne ka kuma faamuya. Sila mankan b'i ka fɛn kɔrɔ, Sila bɛ mobili bolo, a bɛ ka weleli kɛ, a fila tɛ se ka bɛn. Ne ye cɛ ka kuma faamuya. Ne ma Amadu Gimba ma accusé, ne t'a dɔn, a tɛ ne dɔn. Ne ko de, a kɛra cogo o cogo, a kun man ka bɔ ka mɔgɔ yira n'a bolonkolo ye. Kelen, fila. Mais kanaw bɛ yen, bɛɛ bɛ vidéo, mɔgɔ mɔgɔ vidéo kan, bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn. Mɔgɔ min kan ka wele, mɔgɔ min man ka wele, mɔgɔ min bɛ sɔn mun ma, mɔgɔ min tɛ sɔn mun ma, bɛɛ b'a dɔn. Fini yɛrɛ fili bin na. Ne bɛ mun fɔ maliyɛnw ɲɛna? Mɔgɔ mɔgɔ bɛ jamana ka dɔrɔmɛ kelen suɲɛ, a bɛ ne wele, ne b'a kɛ n ka kɛlɛ ye. Ne ko président ma, n ko tant que ma maliyɛn zon faga kunu, ala de ye seere ye, n k'a tɛ dabila. Wallahi bilahi, n tulo bɛ naloma dɔ la ko arrête d'accuser tous les Maliens, i t'i jɔ an ka dɔ mɛn yan. Les Maliens volent. Manamanakan fɔ la. Ni si on a dit 10 personnes, si 7 personnes est voleur, comment tu vas définir ça? On dit que tout le monde vole. Dans 7, dans 10 personnes, si 7 personnes est voleur, tout le monde est voleur. Dusu t'an den ninnu. Allo? Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni dusu t'i kɔnɔ dɔrɔn, bɔ n ka so kɔnɔ. Ça va? Kɔkɔya. Jamana 100%, jamana 97% bɛɛ ye zon. O de kan ka bɔ k'o kɛlɛ kɛ o. I bɛ n'i jɔ manamanakan fɔ commentaire kuntan na, zon den manamanakan fɔla mɔgɔw da la. Le Malien est voleur, c'est une réalité. An bɛɛ b'a la. O la a fɔra ko ka Malien zon faga. Salam alaikum Wa Dante. alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abiri anti. Ça va bien, bismillah. Sa banja dan so ka borom. Vraiment, i ka weleli diyara n ye, Baja, bismillah. An b'a k'i la mais donc an fana bɛ bɔ ka dɔɔnin fɔ Côte d'Ivoire ko in kɔnɔna la quoi. Naam. Dante, ne bɛ par exemple de d'i ma sisan, i n'a fɔ ni e ye ne bila ci la sisan nɔ, ne ka taa ci dɔ la quoi. Naam. E ye wari di ne ma k'a fɔ ko n ka taa ci in na quoi. Naam. Bon, ni ne taara ci in na, ni wari banna ne bolo. Naam. Ne man kan ka taa n sigi mɔgɔ wɛrɛ kɔrɔ ka wari ɲini mɔgɔ wɛrɛ la, o kan k'e de wele: a Dante, i ye n bila ka na nin ci in na, mais tiɲɛ de ka fisa ni nkalon ye, donc i ye wari min di ma, wari banna. O y'a kɛcogo ye. O de y'a kɛcogo ye. Naam. Mais cɛ min jan ka bon ka nin ko in kɛ ka taga don awa Côte d'Ivoire silamɛw kan ko a dɛmɛ wari ko la quoi. Naam. I n'a fɔ a ye jamana de la gosi quoi. A ye jamana gosi, a kɛra. O tɛ ko kɛta ye. O tɛ ko kɛta ye, o tiɲɛ ye, o ye fɛn o yɔrɔ fɔlɔ ye. Ni mɔgɔ min ye e ci, ni mɔgɔ y'i ci yɔrɔ la quoi, donc ni ko dɛsɛra e la yen nɔ. Min y'i ci, i kan k'i ɲɛfɔ de. Ok, o ye fɔlɔ ye. A kan ka solution min ɲini k'i bɔ a gɛlɛya kɔnɔ, a b'o solution ɲini k'i bɔ a gɛlɛya kɔnɔ. O ye fɔlɔ ye, fɔlɔ ɲɛna, filanan dun? Voilà, mais ni e y'u ko dun wari sisan ka taa awa awa a kɛ awa ɲa wɛrɛ ma yen nɔ, est ce que donc i ye tɔgɔla tiɲɛ se a tigi ma walima tɔgɔla tiɲɛ se a tigi ma? O faamuyara, o faamuyara, an ka bɔ yen. Mais i b'a dɔn i bɛna t'i buranna la. I b'a dɔn buranna la, ni i ka kulusi faralen don, n'i sigi ka fɛ, i kulu i julankolo bɛ bɔ i buranna na. Donc o la i kan k'i janto i sigicogo bɛɛ la. Donc kuma fɔlɔ fɛnɛ kan, mɔgɔ minnu kun an bɛ ka taa an buranna de la, mɔgɔ minnu kun kan k'u janto ninnu na walasa a ko kana se nin yɔrɔ ma, n bɛ fɛ k'i da don o fɛnɛ la. Voilà, bon, toujours ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen nɔ. Naam. Ni gouvernement y'o ka ko organiser k'a bila quoi. Naam. Donc ne ɲa bɛ défaut in b'o yɔrɔ de la dɛ. Naam. Voilà, défaut in tɛ yɔrɔ si ni o yɔrɔ tɛ quoi. Naam. Donc toujours n ka kan ka fɔ quoi, donc ka kuma lase gouvernement n'a ka ministre ma quoi, ka ko in ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn kosɛbɛ quoi. Mais ne bɛna ɲininka sisan, o tuma an m'an si kɛ ko ɲɛɲini na, i kɔni b'a dɔn ko nin ye sonyali de ye, wari dira o, hali wari minnu dɔn fɔra da la dɔrɔn wari. Donc mais toujours suɲali min dɔn. Naam. Gouvernement ye mɔgɔ minnu ci, olu de ka suɲali dɔn. Naam. Donc normalement, donc olu de enquête kan ka k'olu de kan k'olu minɛ sisan nɔ ko n'a sɔrɔ olu de nɔ dɔn. Naam. Dante, n'i y'a kɛ ne ye quoi, n'a sɔrɔ olu de nɔ dɔn quoi, k'u minɛ, ça fait k'u minɛ k'u juger quoi. Non, mais munna malien bɔra, président bɔra sisan ko malien ka sonyali dabila? Ne b'a dɔn n k'a tɛna sonyali dabila ka sɔrɔ n ma mɔgɔ fila faga. Mɔgɔ fila de bɛ faga dɔ la dɔrɔn, malien bɛɛ bɛ sonyali dabila. Musa Tarawele y'a ɲɔgɔnna kɛ yan. Mais mun de, parce que o de don. Voilà, Dante. O ye fɔlɔ ye. Munna o bɛ k'an ka président maloya? Pourquoi malienw tɛ fɛ ka ni Voilà, président suɲali yɔrɔ min filɛ nin ye quoi. Naam. An bɛ min fɔ an ka jamana président ni o ye Assimi Goïta ye quoi. Naam. Suɲali donc a kan ka fu siri suɲali fu bɛ siri suɲali na cogo di donc ni mɔgɔ min ye suɲali kɛ n'u minɛ la quoi donc n'u jugé la quoi donc kuma wɛrɛ tɛ yen nɔ quoi u ka taa sariya la u ka taa jɔ sariya ɲɛ kɔnɔ ka mugu ci u la k'u bɛɛ faga quoi jamanadenw kɔ ye. Wallahi wallahi il le faut. Ni o kɛra maa si tɛ suɲali kɛ bilen quoi n'i y'a ye k'a fɔ ko suɲali bɛ kɛla fɛn tɛ bɔra la quoi donc ka mɔgɔw bɛ suɲali kɛ ka tila ka mɔgɔw bolofɛnw tiɲɛ donc olu bɛ minɛ ka t'u bila kaso kɔnɔ ka tila ka olu labila tuguni u bɛ tila k'i yaala tuguni quoi donc o bɛ suɲali juguya de wa wala a bɛ dɔ b'a la dɛ. Foyi t'u man kɛ kaso kɔnɔ u bɛ sigɛriti min ye u bɛ dumuni kɛ yen u bɛ telefɔni ci yen u bɛ ayi b'a kɛ to hali u bɛ musoko kɛ yen kaso tɛ yen. O yɛrɛ de man kan ka kɛ Dante o yɛrɛ de man kan ka quoi donc a bɛ min fɔ Assimi Goïta a ka mini a ka fɛrɛ a ka sariya dɔ ta Mali kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ n'i minɛna suɲali la dɔrɔn donc kuma wɛrɛ tɛ yen nɔ k'i jugé donc n'i y'a sɔrɔ i nɔ b'a la dɔrɔn donc k'i jugé n'i nɔ sɔrɔ la dɔrɔn ka taga i lajɔ ka mugu ci i la cɛ k'a labɔ télévision na jamanadenw bɛɛ k'a ye cɛ n'o kɛra i b'a ye suɲali bɛ dabila Mali la sisan nɔ hali ni bolofɛn b'i la ni mɔgɔ y'a bin ne cɛ u b'a ta ka taga a bila awa faamaw ka yɔrɔ dɔ la donc mais mɔgɔ tɛ kariya ka taa. I ka kuma donc o de y'a kɛ cogo ye n'o tɛ ni Assimi n'a ma fagali da yɛlɛ suɲali la Mali kɔnɔ cɛ bila a tɛ dabila. Vraiment i ka analyse c'est trop à la hauteur vraiment i ka analyse basigilen don. Bon ni o tɛmɛna ne bɛ yɔrɔ filanan min fɔ a ko kɔnɔna la. Naam. An bɛ min fɔ Mali perdant Burkina perdant Niger perdant. Naam. An y'a ba la Malien dennankolo minnu bɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ ye n'u faw bɔra Mali la n'u baw bɔra Mali la cɛ n'u kɛlen bɛ ka Côte d'Ivoire fantenw. Naam. Olu de kɛlen bɛ ka bali u ka bila Mali juguya la k'a sɔrɔ Ivoirien yɛrɛ notable yɛrɛ t'u ye quoi. Naam. Donc an bɛ min fɔ awa Burkina perdant n'i y'a ye Arasana bɛ fanga la bi cɛ Burkina ni Mali de Arasana sigi fanga la o. Naam. N'a fɔra k'a fɔ o jula mɔgɔw minnu bɛ yen nɔ k'a dɔn a dɔw ye Burkinabɛw ye a dɔw ye Maliyɛnw ye a dɔw ye Guinéenw ye quoi donc mais Guinéenw da ta o kuma an tulo tɛ Guinéenw ka kuma de mais toujours mɔgɔ minnu b'a ka Mali lagosi yɛrɛ a bɛɛ masɔtɔ ye Mali ta boucher minnu bɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ la ye. Ne balimakɛ sabali sa Maliyɛnw bɔra ka lagosi min da Mali kan o ma jugu n'o ye wa. Si i jɔ. Ayi ayisa n ko lagosili min filɛ nin ka kɛ anw na nin ye o ka taa an sɔngolo n'o y'an ka sonyali ye o n'an ka yurukuyuru n'an ka deli n'an ka geribuya sɔn an bɔra k'o mun kɛ an ka jamana la nin tan o ma jugu ni o ye wa. A ka jugu n'a ye mɛnɛ Dante a ka jugu n'a ye pewu ka taa kan. E ko e ma se k'i yɛrɛ bonya jɔn b'e bonya. Non mɔgɔ si t'i bonya n'i yɛrɛ bonya mɔgɔ si t'i bonya mais an bɛ min fɔ Assimi Goïta ye zone ka ko donc a ka sariya gɛlɛn dɔ ta zone ka ko la quoi ani mɔgɔ fagalaw ka ko. Maliyɛnw ka kuma ka gɛlɛn quoi mais faut que quoi an ka f'an ka sɔn de ko défaut b'an na quoi. Tant qu'an ma sɔn an ka défaut ma ka tila k'a fɔ k'an bɛ mɔgɔ k'an tɛ défaut adressé quoi tant qu'an ma sɔn ma quoi an b'an sigi ka kuma la yan. C'est-à-dire anw ma se k'an yɛrɛ bonya an bana k'an yɛrɛ bonya an bana k'an danbe dɔn an bana k'an yɛrɛ tɔbɔtɔ an bana ka mara la wajibiya e bɛ fɛ jɔn ka anw bonya. Dante. Ne kulo b'i la. Dante. Ne kulo b'i la. Comme aw de mɔgɔ minnu bɛ communication na quoi n'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ kuma na Facebook kan quoi donc awa mɔgɔ bɛ awa jamana défend ani mɔgɔ tɛ jamana défend Maliyɛnw b'an bɛɛ lajɛlen dɔn an ni ɲɔgɔn cɛ yen nɔ. Naam. Donc aw min bɛ yen nɔ n'a bɛ kuma la n'a kumakan bɛɛ lamɛn la quoi donc aw mɔgɔ damadɔ minnu bɛ awa réseaux sanfɛ n'a kumakan bɛɛ lamɛn la quoi aw ka fara ɲɔgɔn kan quoi donc kuma kelen dɔ don Mali gouvernement tulo la n'o ye Assimi Goïta ye k'i jilaja zone ka ko ani mɔgɔ minnu bɛ bagala mɔgɔ ma ka mɔgɔ faga Mali kɔnɔ olu ka ko Assimi Goïta a ka ça fait ka sariya gɛlɛn dɔ ta ninnu kama Mali kɔnɔ la quoi. N balimakɛ ne tɛ ɲini ka n yɛrɛ faga ne ko président ma n ko Mali dɔnnibagaw ye ne wele ko k'a fɔ président ɲɛna k'a ka mara wajibiya Mali kɔnɔna la n bɛ se ka kuma bɛ n yɛrɛ faga. Mɔgɔ minnu ye ne wele ka nin fɔ ne ɲɛna mɔgɔ minnu ye ne wele ka nin fɔ ne ɲɛna ninnu ye jamana walijubaw de ye ko n k'a fɔ président ɲɛna ko ne ma mara wajibiya Mali kɔnɔ ko baara bɛɛ ye fu ye Ala de ye n seere ye n bɛ dilanbaga la don o don n bɛ n yɛrɛ faga. Merci beaucoup hali kunun ne kumana nin kan k'an bɛn salamu aleykum n bɛ mun de kɛ je peux rien faire n bɛ seko bɛɛ kɛ don o don n bɛ n da maga kuma kelen na n bɛ n yɛrɛ faga ni mara ma wajibiya Mali kɔnɔ Maliyɛn tiɲɛna a mɛnna. Maliyɛn tɛ siran foyi ɲɛ. Allo salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatulahi wa barakatu. An ka président bɛ ɲini k'a yɛrɛ faga baara la. Ni Assimi ma Mali mɔgɔlankolonw faga a bɛɛ n'Ala kira cɛ c'est une question de temps u bɛ se an ma. Wa aleykum salam bisimila. Comme mɔgɔ caman bɛna bɔ ka Sɛkinɛ Denba accuser quoi. Ayi non mɔgɔ si ma Sɛkinɛ Denba accuser ne ka so kɔnɔ yan mɔgɔ si ma accuser. A fɔra ko mɔgɔ tɛ ka jamana yɛrɛ n'i bolo kɔnɔ ye n bɛ k'i ka kuma sɔn ji la de mɔgɔ ma bɔ k'a accuser yan dɛ. Ayi i bɛ lamɛn de. Naam. Mɔgɔ caman bɛ ka bɔ k'a accuser vidéo kɔnɔna na k'a man ka nin kɛ. Naam. Ko an ni Côte d'Ivoire cɛ. Naam. N'i y'a ye Sɛkinɛ Denba ye nin kɛ a ye welewelekan de bila u ma fɔlɔ. Naam. Bon n'i y'a ye a ma se ka ɲɛnabɔ, a bɛ bɔ a b'a fɔ publiquement, n'o dɔnna a bɛ dɔn k'a fɔ ko u bɛ ka mun kɛ, u t'u jɔ u jɔyɔrɔ la. Naam. N'o kɛra, ni ministre, ni fédération ministre n'a bɛ démissionner, a bɛ démissionner. Naam. Bon ni nin kɛra sisan, ni CAN banna, ni CAN banna sisan, ne Ala ni kira cɛ, ni Cheickna Demba ma bɔ ka nin fɔ sisan, u bɛ taa u kunden to, bɛɛ b'i taacogo ɲini Mali la. Ouais. I t'a dɔn n'i y'a faamu. Non, n y'a faamuya, n y'o yɔrɔ faamuya, n y'a faamuya. Voilà, bon a y'a kɛ cogo min na tan, ni ne y'a kɛcogo yɛrɛ ɲuman ɲuman ye, o ka wusa. Kɔfɛ u baaranen tuguni, u ka tila ka taa fɔ ko an nana n'an ka supporters ye, an dɛsɛra ka sigi n'u ye. Ouais, mais nin yɔrɔ in na, mɔgɔ dɔw b'a fɔ ko donc an ni Abidjan cɛla dun, an ka président ka lamaloyali jama ni jamana cɛ, o yɔrɔ dun, i b'o bila min? Nin tɛ président ka lamaloyali ye o, parce que président ye président de, président de bɛ mɔgɔ ta, a dalen bɛ mɔgɔ min na k'a bila jamana ɲɛmaaya la, ministre bonda la. Ni mɔgɔ ma se k'a ka baara kɛ, o de bɛ bɔ yen nɔ. A dɔnna k'a fɔ sisan nɔ ko mɔgɔ dɔ de tɛ ka se k'a ka baara kɛ sisan, o tigi bɛ dégager sisan nɔ. Ayi non, i ka kuma ye tiɲɛ ye, mais nin ye lamaloyali de ye. I ka kuma bɛɛ ye tiɲɛ ye. Non. Ne ayi, i jɔ sa, ne y'i lamɛn o, i jɔ fɛnɛ, ayi, i jɔ fɛnɛ ka kuma sa, Ala kama sa. Ayi. Ayi sa, ayi ayi ayi, n balimakɛ, an tɛ mali. Non non, le débat est deux côtés. Non, le débat est deux côtés. Tu as tout à fait raison. I ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ. I y'a faamuya? Mais ka bɔ k'i ka a kɛra cogo o cogo, nin ye lamaloyali de ye anw ka jamana fɛnɛ ma. I kɔni sɔnn'o ma. I ka kuma bɛɛ ye tiɲɛ ye. Bon, lamaloyali don. Awɔ, ne min sɔsɔ la, a ye ne yɛrɛ tɔɔrɔ yɛrɛ, ne yɛrɛ y'a ye, a ye ne tɔɔrɔ, walahi a ye ne tɔɔrɔ. Ne ko nin bɛ se ka kɛ cogo di? E bɛ se ka nin, a bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ, surtout bi bi in na, an ni ninnu ka intention bɛ cogo min na, n'u m'o bɛ bɔ an na dɛ, ni nin ko in. Bon, problème ye yɔrɔ min na, Assimi y'o de fɔ, maa o maa bɛ suɲɛ na, hali n'ale balima don, ale tɛ da a kɔ la. Bon, a yirala k'a dɔn sisan nɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la, ko dɔ bɛ ka kɛ, a man ɲi. Bon, décision min fana bɛ ta sisan, a bɛ ta, n'o man ɲi, o bɛ bɔ yen. Oui. Non, ne y'i ka côté fila bɛɛ faamuya. Je comprends tes volets. N y'a faamuya. I bɛ ka tiɲɛ de fɔ. N y'a fila bɛɛ faamuya. Mais o tɛ lamaloyali yɔrɔ bali quoi. N y'i ka kuma faamuya. Lamaloyali ye lamaloyali de ye. O kɔni, o kɛra, o kɛra. Ouais. Est ce que i y'a faamu? Bon, n'a ma kɛ tan fana, n'a tun ma kɛ tan fana, a tun tɛ dɔn k'a fɔ ko, a tun tɛ dɔn k'a fɔ ko min tun bɛ sen na. O fana ye tiɲɛ ye. O fana ye tiɲɛ ye. Voilà, bon a bɛ dɔn ka fɛn dɔ de, a kan ka dɔn k'a fɔ min bɛ sen na. Bon, nin yɛrɛ sababu la, walahi, walahi, an ka Mali balontan a bɛ taa ɲɛ nin Ayi, sababu la. balontan dɔrɔn tɛ Wari dɛ. kan ka Nin don tɛ jaw nin da tɛ fɛ. nin tɛ A Mali bɛ ballon, nin tɛ Mali balontan dɔrɔn ye dɛ. Ayi, an ka sport bɛɛ kan ka don, a bɛ don da la nin sababu la, barisa wari fɛn o fɛn kan ka taa a da fɛ, a bɛ dɔn k'a fɔ ko aa, tiɲɛ yɛrɛ la, n'i ma nin ta nin da fɛ, dɔ bɛ bɔ a b'a fɔ. Ayi, sport dɔrɔn tɛ o. Nin ye jamana yɛrɛ kɛcogo de ye. Donc malien yɛrɛ de, malien Ayi, tilennen ye jamana mɔgɔ. ko don, nin ye jamana ko don. Awɔ, n y'o de fɔ, n k'a tɛmɛnen don sport kan quoi. Ni sport ta de dɔnna. Malien tilennen ye wɔlɔsɔ de ye. Donc ne bolo, e yɛrɛ bolo sisan, mun de kan ka kɛ Mali zon kɛ zonw na? E yɛrɛ bolo, ni e ni Ala na kira cɛ, mɔgɔ min bɛ jamana ka nafolo yurugu yurugu, mun de kan ka k'u la e bolo? Ni ne nka ni zo, Mali zo, n'a sɔrɔ ni min ye gouvernement baarakɛla ye, a kana faga dɛ, a b'a minɛ de fo k'a sa, ale tɛ gouvernement baara kɛ bilen. Ni min ye commerçant ye, a bɛ e e e a b'a interdit a la, a tɛ commerce kɛ fo k'a sa bilen, a bɛ baara wɛrɛ de ɲini. Sinon o niveau tɛ, n'o kɛra sisan, walahi, sonyɛni a bɛ dabila Mali la. Merci beaucoup mon frère. Ko an ka n'u faga, k'u kana segin baara kan. Merci, tu as droit à votre opinion. Sur carte kɔnɔ, an b'u faga. Merci, salam alaikum. Malien ko ko an kana zon faga. Mais Mali ka di sa, la ilaha illallah. Seydina. Allo? Allo? Allo, Dante. Ay, salam alaikum, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mais vraiment, l'autre t'an faga tuguni. Bismillah. Dese. Voilà, Ibrahim Tangara do ka bɔ Espagne. Ibrahim Tangara, bismillah. Voilà, ne ka kuma ma diya quoi, Dante. Naam. Kumakan kelen fɛ, i bɔra ka yɔrɔ min fɔ, ni fagali ma kɛ dɔrɔn, ko ninnu ti ban quoi. A tɛ ban, a tɛ kɔrɔbɔ, a tɛ kɔrɔbɔ. Parce que fo mɔgɔ ka dɔn de quoi, diɲɛ nin kɔnɔ, ani ni tɛ mɔgɔ si ni tɛ bɔ yan quoi. A tɛ kɔrɔbɔ. Voilà. Donc, mɔgɔ kelen, mɔgɔ minnu bɛna k'u bɛna mɔgɔ tɔw ka vie bila danger la, a y'olu bɔ an cɛ la dɔrɔn, a banna, an bɛɛ bɛ taa, an bɛɛ bɛ bila à l'aise quoi. Bon, e yɛrɛ bolo sisan, Ivoirien bɛ Donc mun c'est de pas trop compliqué. E yɛrɛ bolo sisan, Ivoirien bɛna mun de fɔ anw ma nin na? E yɛrɛ bolo, n bɛ fɛ an k'an da mɔgɔw fɛnɛ la quoi. Ni e ye Ivoirien den ye sisan, Kɛlɛ min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ, farinya jala min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ. Ivoirien ko ko le Malien n'a même pas de goudron, le Malien n'a pas à manger, le Malien n'a pas de boulot. E yɛrɛ bolo sisan le Malien est mendiant. E yɛrɛ bolo sisan Ivoirien bɛna mun de fɔ anw ma sisan nin na? Bien vrai que mun kɛra a ma ɲa dɛ. Vraiment, Mun kɛra Demba la a ma ɲa. Demba la maloyara, mais u bɛna mun de fɔ? Ivoirien ta yɔrɔ ninnu, olu Ivoirien bɛɛ tɛ hakilina kelen na quoi, tiɲɛ na. Oui. An k'o yɔrɔ fɛ, Ivoirien bɛɛ tɛ hakilina kelen, an kana Ivoirien bɛɛ gosi ni bere kelen ye nin yɔrɔ la. Et puis an ka ɲinɛ nin yɔrɔ ninnu kɔ quoi, mais komi bɛɛ bɛ yɔrɔ min fɔ dɛ, an ka taa kalo ko ni kalo kelen ko don quoi, donc balo ko olu ma bɔn ne bolo yɛrɛ kosɛbɛ. Minnu kɛra olu ni kalo kelen kalo fila an bɛɛ bɛna ɲinɛ kan ko min kɔ, i b'a fɔ ko Mali tun ma deli ka éliminer Côte d'Ivoire quoi. Ninnu ye kalo kelen kow de ye quoi, ninnu to an bɛ ko min na o ka gɛlɛn ni ninnu ye quoi. Ok. A faamuyara. A faamuyara. Allo. Ouais, ne kulo b'i la o, n k'a faamuyara. Voilà. Ouais, merci. Voilà, bon voilà, an ka taa le l'essentiel ninnu na quoi, ni minnu ye ko min l'essentiel ye minnu ye dan tɛ an ka t'olu nɔfɛ quoi. Il faut que président kɛ nɔgɔyaba ninnu bila kow la sa quoi, vraiment trop c'est trop quoi. Ouais, merci beaucoup. Vraiment, i ka analyse ɲɛna. Vraiment. Voilà, merci. Merci beaucoup. Merci mon frère, vraiment, quelle belle analyse. Vraiment, le Malien est patient. Le Malien est très patient. Mais ça va aller. Vraiment, le Malien est patient. Vraiment. C'est-à-dire, Mali, le Malien, rien n'est grave. Ça va aller. On va bouger. Mun kɛra o kɛra. A bɛ bɛn. N'an bɛ taga an bɛ se. Vraiment, c'est pas grave. Non, c'est grave. C'est grave. Demba ye mun kɛ, a kun man ka kɛ. Mais a y'a kɛ kun min na, a degunnen y'a kɛ. Mais o kɔrɔ tɛ k'a kɛ. Mais mun de nana ni nin bɛɛ ye? Parce que hali sisan yuruguyurugu, sonyali Mali kɔnɔ, foyi tɛ bɔ a la. Ni Malien ye sonyali kɛ, a bɛ taa kaso dɔrɔn de la. Kaso tɛ foyi kɛ Malien zon na. Kaso tɛ foyi k'u la. Ni kaso tun bɛ fɛn k'u la, u tɛ jamana lamaloya. Notre pays a été humilié, que ça soit tu es d'accord avec le cas ou pas, on a été humilié. Président ye fɛn fɛn empêché. A ye a siranna ko ko ɲɛ, o de kɛra an na, mais an y'an ta to Ala ma. Mɔgɔ minnu ye u ban ka denbaw ka wari d'u ma, mɔgɔ minnu y'u ban k'u janto u la, an y'aw bɛɛ sara kɛ Ala ye, walayi.